Tita yɛrɛ do. Yana. Yalla. Abiga chudi yɛrɛ nyina fi bari bi na wanne. Aha. Ah, no se, awa no se wala. Ah, ni wala tayo lagi ti mga data sa no fe. Aw. Aw, ibi na no kam sa no fe. Maybe John. Pai. Muna. Oh, donc c'est ça vient de quoi? Ini chez we appelle le gars téléphone na. Eh bay no te koy. Asuru ba ya dam nya le kulu mena. Ni bari diga ne la wala o diga ne la. Si sera to ese de me de ki ka bolo ko ma ke. Ha? Ya fuma de no le jume. Ha? Ana ba diga ne kulu mena. Est-ce kulu mena diga ne la de. Ya me ya. Ni diga ne mena ni ba bi diga ne la. Wala yin kan na ni mi ti poki fa da kuma tumuna. Telefoni dia. Ni bi ga suru ba ne appel ke. Bi je bala ni. Muna bela. Bali. Também na ne sura pella amanya yini ra ne ka telefone ne ga fi dila. Kuma te kuma ma mu fodi mai kuma be fodi ma wona suwa. Eni bayni mi magam na ayega telefone ne ga fi dila. Ne telefone ne ga fi dila. Muna. Ne be kele fi yi musudi. Kana kasi muna ne be fe iga fe do fam. Mayni furula ambamso tayene ko fe papa mayni kam jogomna ne amuna yesi ga mayni ga kam soro yoro papa fena be se ga ankele ne be fe iga ke chuga be ikana do akashila ikiga ko ke to do akana dimi koro ibe ko ke ne ba ni ko jele ke ne re bodo na e ba do kale be ka anyini di ka problem la sama pour que anga bodu ngona yamo o de mayni ga laini mama dunya afan ya na gatanya ya ki bala ko ni esami ko no yiki ko yere no amba do ko mani tan fe ka pa woni la e to ko ke mu ba to abese gi nyangi u ba ko do kila mu bedigila kana kashi ni ko nushi kana digila ne be fe iga ko kile ne na ko fe on fe ni ba ni ko fe on fe okay na ko mu mandai otoyi jenatike ni wakati nkuru fiti ndoroni mi bebe teme ebna boyan dondola ne fere bna boyan dondola ya famo kana kashi alege iga to ga yele ya famo ni mo be femu ne to ga fo yana me se ko ke ya me ni kashi yera al mama be yorom na ibiga kashi ni manda ya famo ne bi no ni wo fe on fe ba fo yana ya famo nga yati to bayni la aban ko bi la pote ya me kana kashi sa Muna no wasa es ba muna est-ce que ne tiga se emaire ha dite mo to che kasia ni sigile so rotere ju ya kasia ne ma ni etere de bi ba ni sigile so rotere ju kasia wuri ada na no ba be nyebi la san sunguru ba mu so wora bla sunguru ba de tiga ko ye sunguru ba e ju sa ko ro na ta ko le bofu safi fa do se la samara ha ibe ki joju do do on na ni e ma ne ko ya fu etige pe wallahi ne ma ne bunya ete dunda ibe no kona nuye fe on kono de ga ya bila damadi ebe ki joju do on na ne ko papa ne mo to ne la jo e ma ne bunya muna tinde bunya ko ba sa jugu sa ko bila le etige pe ko ki sa te jugu de ete ala bro de bishindo Fatoma, tu m'as réveillé. Ok, Mila Meke. Et voilà mon bien noir. Tu m'avais. Ne tire sur Bibi en dessert. Ah oui, baby.
Je vois. Oh, je me fais comme une question. Asira. Ouais, effectivement, Asira. Oh, plan de me mais. En fait, nous sommes au bureau là parce que voir tenir. Ah, je vois. En fait, on a fait une forme qui. Il veut nous tenir sous qu'il nous a couvert nous tout. Nous faire une forme qui. Non, il m'a fouillé fond parce que moi je vois qu'elle est droit il tire sous qu'il et puis elle soutient les gars qu'on bella. Elle est là pour toi quoi, en un mot. Donc ok, y a pas de souci, mais comment vous voyez, il a faut joli moi. On nous met 5000 euros, ou bien ni mon euros, ni mon don euros de revenus. Hop, ok. Ok, problème t'as là. Il comme n'est pas toi là. Donc, ni sera sous. Je vais essayer qu'à l'action de gérer tout ce que là. Je dois voir bien quoi. Nous étudions. Donc, m'a dit, ok. Ok, bébé. Ok, y'a ah, ok. Donc, en tout cas, ouais. Si comme il pourrait voler, tu te sauves parce que n'est qu'un attaque sur là. Du moins, Mais n'a pas su. tu sais très bien que tu ne fais j'aime pas. Il est clé sur les. Ah, on y a mis. C'est vrai, ante nyonga kuma be ou ante nyonga kuma be. Vis-à-vis, il y a la robe, ok? Ok, voilà. Mais en fait, I'm not China. China. Bon, on va en parler, mi voulez. Ok. Ok, bye. Ok, merci. Bye. Ah, juga main. Buna har ma dew. Ba sabali sa. Aka tubo juga la. Niko. Umi bla ka juga ke har ma de la de. Ni juga ke mana? Ah. Ile bangu tinyi. Wa. Tiko. O tinyi. Wa. Inyi. O funa tinyi de. Diame. Hakili dolu woro nuna. Niko. Kuma bla ka nyu juga de. Fini nyuma gaza ote nebo hada madan sabali sa ay sabali haka tubo jugala ma yi daga femi yi ta go down yi daga femi yi ta go down jugoya amai yame dobora sabali nefa sabali jugama neba sabali jugama ne dogo sabali jugama ngoro sabali iga juga dabla Eurogia. Euro. Nampwa. Akadwane. Hein? Iski. Nako mumma hade bikena manana. Epon dem sanin tigalo ni la koy. Ni dem sanin nu yayi la ni wokiala. Ap zibene ko madu. U yayi la ni la ko ne mu wolo. Mbe boso kono ngometa nsena yala. Nyeme muna sigile no ani chowe abella. Awo abe ga fuko bebe timi maki ngina fi meni la de wallahi akadni anga nyugo no feno ga fuka ko shina ko be nyugo sorme. Kodme. Awo abala ga fuka le ba de jakorle ni ba adene ga bota. Abala ko min de shina ni sera ga boto soro shina min de ngata ameta ga botula ameta ga yafe. Wallahi timi mang boku bebe wallahi ga kunu nyina fi meni na. Ne balala do no bismillah muna. Ngo even de la sisa noa na esa ngome conseil d'abale muna ki sigi pere ne kuna amola doro akore ni fini flofia kanati kasi
Et ante kuma do chef on ko ya bayni na fura an kuma do chef on ko ni an bati yede yo te se ka ngolo do akoro gege ibe mo jabo ni ka danga dingo ha o kuma idiga na be awo ko te se ka le wolo ha ko ale fa muso de ko ka le bati de Allah awo ala chale kan wo fone ma jo ta urgia e bi ka mi fo sebe la wu ga ndefo o mangele awole kana muna wole kana Muna oh nyamu fi wuti galo kullu wani ga wulu den bi ngore wallahi yo muna te dia Nam kwa. tebe kana yo ko bi bolo egata sabale mina mi to ni kula bi billahi abame ko giri mena ku fa le ka le puko katuta ale chere tan jowa idea umi mu fi e ki bulu de tusuka e fala flele ne dimina dro e ka ko amano ha i bulu de tusuka e muna yo muna dia muna lugo nima ka mune e klodi jata ne nima fe gibi mana ko mi longa tike ka dukono ya e sibi wati mena sasa ke kamale ba wele ke lo kabo Amagete neba. amakete to de mai babla ko de la kana ndram le de désormais kana ndram de jinai enke mu tisu le bulore i bain ko su ne ka otara e resi le fetre ku de mi ne ta mana ka mo tra e parti la de mo do ya e to ka ke nyondo e ta do ngafiki badwa le wolo bad mi il la de mo do ya ibi kila ki kuraga fana wele ko farika abla ko do ya telefone ni kana ni ka telefone ko ni abane pew ni duru wona foka yesi boya e te telefone mara ko su ko be jina te ne kan de monti jina ngo duru désormais ni te faki appel la clé wa te faki yala la ni ba ko ki ko kay boke ima fa moi asunguru ba ti ka duru e si boro ke ka sunguru ba d'autres mais santana woro dron o sunguru ba promis jo e place sunguru ba la Ba juta la nyame. ki jota la lo ba soro e be ke mu desui imam maraka ni billah o bo mo maraka ni ni bo wori klikli o bo se ke mo ka to buya o ma baniji de tam ko ya wonna ni furu re jera baniji de ba re abo to ka to di ni mo mana ko yi Oh, abi juga, ibu tamin, ha? Yeah, juga ada belah gue, ni mah juga ada belah, ini mah main deh. Oh, ni aku, ni terapi, juga abi, ni pernah nanya abi, juga abi, ni kau doa abi pernah, kau bi abi, ni sini file, amana vitamin. Muna hada madu asabali kwai aka juga da bula ngara fonfo ubala ke juga ha ni ta kara kamana gangoyo juga yambe fa befe nagoni ai Muna kuma fesa mune wela Muna e bora sanga ne wele sewe kashila kuma fesa No. Batumane njongo ya bella sisa. Nige o mune kerila ini tanti de benyona e ala ai mune kila Tanben ne plata pa buena. Kunen kamli wori kuma na ile ba foli kuma ba nga buga tagala la ana no fa ate ama min kamli wori yala. Alima Mako mimi fiana ha mako na kashi tina fuibo iga kula ibi ni to dusu kashiri iyabe anato komina ijigige ale iki jigige kire iga dalela iki chesiri itati bega mi fi fanyina kana to ana joida
ijija ala ta mashe kele ngana ila kana do kula ngolo dafe kana enki ya bare iki jije ki chesiri wone kana do ila ikulo wena kashimbla no patama be kuma da foche na boy muna kuni mo pasara oye jigitane wallahi no do sigi masa ijigi matansa ne ba ni be ya kene la ne ba mu me ni mu te kene la wallahi ya do bi mu pasara muna imahusa Mane patra ne tutani wallahi ni sagana nduna nduje kuite la patama nilla jesa ne tade mi ay skanu fosa muna mo ti danga yewe ala de danga do pese ni ba mo tene faible atene faible tan gele ni to moche atene faible ala tene kuma la faible e dali dele la ah bolo bi nyela kana kashi ni pe ga kashi ni ne re ji nyeka ibe la ji boni fele nyela jeno ibasara menebe danenga tigena me do ji goro fu ta fo mi kera anga chesi anga kalanye kamone bo afaduna ibe na afo nyana dono itaji ba afo ko ni tunya ado kan ni tumalaki abesi isumala na makeka fo matu abega kuma mfo na jori la muna ode bi na ke bare maro atena jola den skulu mari inyeji nga juri bama ibada le inyeji mbega jiga bega digala setayi ina be wuli biga kuma ife na me pata ife inyeji ga sele ko sura inyeji mbeche igi keke to korola angata kalange imiga de sombeta devoir be ba kalama kana ti sigi kashi na ni fi la mo ni fini ma sa ko juri la emuna de chia. Est-ce que elle dit que vous sonne? Nem le chagité. Kalaro ayo kuma tado. Limana ka bara ko bouger pas ita ko na. Yo kuno bena. Den ne kuno. Tam. Nanti amuna ta e golle da. Na ne no fa. Muna tika bouger pas ta ka boya. Sunguru ba muso ko ro blale. Ni ya famia ele ka muna do. Ibe kana do pata di chori mama kala mo. Ati ka ta e golla. Ta wa no. Ne de no ta la ko tige. Bougez pas, il n'a pas de problème. Est-ce qu'il y a un problème? Tu veux me plaindre? Ah, tu vas te dévaler. Ah, là, vous êtes à la dévaler la vie. Dans la salamati. Si ma parole était bougez pas. Ni e fini malo ubi juga ni e fini golodo ubi juga hani yelela ubi juga anga ko to alama ni kwani ni nda to alama ni ye juga ke ibi yere malamzo sabali juga made ibi sade we ile bango obi ni alache aya ni soba la hokta e matini ngono san nyebala kuma do be foti elo de wallahi koni ye suruku tali jo wara bolo sanfe ko saade mone de kuma ye cheda ne mana meri ka maram to akanyana mala wallahi kuma na do duin ngono ya kabi ni be blonda la ibe demise on de manga me femme otane kana do du kono ibada mine du do ndala fo kan lycée salon
ite mai se ba ga do ke wa ne kon ba do fatura ka to sira minga wallahi sira ni manu ame do ke ne ala sona ala fana be do mi na yi asa ya do Jibril Jibril oui te fana ka te me ga bo we ngono tansa ni re here ya oh wa beti che yi fana sa che ka do wo no ngai te bo sa chen club mi ma wala ni man ne re e ke re le kan yi kan ga salo ne ba fu ke ta do che te mana ko dabla o man ni re ai no ne ma fi mun ne te ga salo ne ga to ke ga to yi ga salo kuna dal do kuna dal me o kuna dal do me ni ne bi sigi ta fi ga we to la re ana na peti ni come to go wa ko te basi ti la ko alhamdulillah amba alhamdulillah anga family hey nye bala nkemme ki ye to ko minasa ina fo asele mi koro de ni wati na chera ba sina ngo aka bere lu ana ka comportement nu chati ga to fo to na sisa ya fu ka yina bela jine o dia tweet bo kana jigina wi memu fie muso nu bere le chugo do bubulo nu ya kila memu fie halle appel ta ki to kuma le bine wa menga kula ni ntola la be ka suru nyona la ba so masala bile o temeden ko fe demisenu ndo o be i bashi foi de tula demisenu nu bashi foi de tula o ka kenu nina gite o foi da ya tula ya basi tula ko Mariam den flan nga kuma baro bolu ere de kan basi tula ndem muso folo ndinga folo ta bashi foi tula e agli te lo milo akli bu ka fan pela jenela me fengelen fie yatimede makani hakli to ka kula de o ko ne chen ni demisenu masabu koro nu yu bai na manye ko ba fatura ka to e5 e mi e5 fi ki hakli to la de o ko ne chen wa iki joyoro don ke kan yi joro mina uye fi ku don akuye o chen i hakli to la na hakli bula na ya soro i hakli bula ni kemelu ake bakele o chen o de be janye ko soro mi do faraka kadaka u ba refele mayne ma ba de kun akumene boya ko so ne bisa juga o do mo wa ai fana sa ti be ni be no ne okay ni yere ko ti ika ba tara mayindo ba tara ma jobe flana dinge nga la kare ni fana sa abe i ba do ale bura ka ta e bola dem soma fo sisa amana me to ko ti ta mba do ni resi mo ko de kono taw fendi se ga famo kabi soma na le ko de bebe ne do fo di ti fa le mo tere mo famo de abe famo ala ka nye kadamu ala ka benye sura kana juro dem sen nu te wa uga école ko nu ne hakli ba bela jela iki hakli to ala ana hakli bala hakli to ala de wa ibola ki dam goro mena no école ko okay hakli to école ko hakli bola de hakli bola musumani yere mu munai ale ko ni bi leçon tanere ngena wati bela jele wa die dongo do ale ta école la ata tugula nga ni ngade ngi hakli be demisenu na ko ki hakli bula o ma yi hakli tula de diri yere flene hal niya ile tika bara yin ngado mo wa école ko do de dengani flene yani ka dengani takimta do bara la atoka bara kalange folo ka nyedo tere mon vamde o de kama mbi ko bla o sira ka folo sono ka kena ko hakli tula wa ne mama yo fiye we ngalo yede ne hakli be dem sen na ko o temele ngo ko bo chamo feno bi ango fonyo ne flene debin fina furu ka to dula fuka na bla bila ne be tagere na dongo ki mana chegi fana sa kuro be ulu da bla sa na fo muso dem sen furu echi na ite bore o fana ma fo de ndiri e fana kanga kudo famule e che apuma bete se ka fo koi che apuma be fo de na kera koni abi fo jango en neche ite min kalama anga madamu la jolendo i kon ba don goni muso la jole ka to ka bo kerefe kuma be ka ti take yala iko ka la jole do ma chemo ko ala kelenga cha
Ete de misena la ne ba do e ti ko kle fie buri a bel fem sisan i kuma wele ko an ka taa ci la wa na kun y'o de ye i la i wele an ka taa ci la an bɛ tila k'o kuma kɛ kɔfɛ i yɛrɛ n'i tilala i bɛ n sɔrɔ da la han mun na an b'a somɔgɔw baasi tɛ yen kɔni baasi foyi t'aw la alhamdulilah école do am tay wallahi ko sayre a ka fisa dɔɔni a y'aw banban dɛ a y'aw banban école in de ye fɛn bɛɛ ye ni i sɔnna kalama donna nataw i bɛ nafa dɔ sɔrɔ a la i y'a faamu n yɛrɛ ɲɛ b'i fari fagalen na o kuma mun b'i la ay fustina baasi foyi t'i la kɔni i ni banjini tɛ ɲɔgɔn na dɛ ay foyi tɛ n tan bɛnce foyi t'aw cɛ ok n'i ko ten o diyara n ye i b'i jija n'a y'i bila min na i k'o kɛ ba ma bɔ ba la dɛ ba ma bɔ ba la m'a dɔn i sumalen filɛ cogo min na i ba ka fatuli de bɛ k'a da i kan nka limaniya i k'a dɔn k'a fɔ ko nin bɛɛ bɛ taa n'o tɛ i ba bɛ taa waati min na a man diya an si den kelen nka se tɛ an ye ka nin don a la ko an b'a lasegin ka na an cɛ ma ni ala ye min kɛ an bɛ jɛ an b'o di ala ma n'a y'i bila min na a kɛ i n'a fɔ i woloba de y'i bila a la o mana kɛ ala b'a barika don i la don n'a nataw la i b'a nafa sɔrɔ i ye n faamu i bɛ nin minɛ awɔ nin minɛ a dogo dɛ i k'a bila i kun fɛn misɛnnin minnu nege mana k'i la i ka t'olu san n'a ye i y'a faamu n ye min f'i ye i k'i hakili to a la dɛ kan'a to abada fiyewu a k'i bila baara la i k'i ban walima i k'i ɲɛ kun n'a k'i ka min kɛ a kɛ i n'a fɔ i woloba de y'i bila a la o mana kɛ ala b'a barika don i la n'o caman n'i ka kuma mɛn n y'a bɛɛ faamu an bɛna faamu n baraji an b'a Kuasa wala bisa. Pogona yebi. Beto shudulo. Muso imamu bana na bulo bi yoro nyana be. Mana kono gon ni ga be benuma. Like. Okay. Bana muso ima. Man so. Hey. Padoma. Ha? Kuma mutram. Kabi kunu sɔgɔma fo sisan ɲama da i kan ayi ne tun taara ekɔli la mais ne nana ne tun sɛgɛnnen ba de don bon ne fɛnɛ obligeera ka n da Fatɔgɔma sabali e mana sɛgɛn cogo o cogo e bɛ dɛsɛ ka na ne fo wa i tɛna n fo dɔrɔn ka tigi i da han i tɛ sabali yafa ma sa yafa ma tɛ n dɛ e ka ko ka di ne ma i bɛ ko dɔ kɛ kuma dɔ la man di ne dɛ i b'a dɔn ne tun sɛgɛnnen ba yɛrɛ de tun don walayi mais yafa ma sa han yafa sa ne Fatɔgɔma tɛ ya ne yɛrɛ kun mago b'i la e mago bɛ ne la ɔn dɔ di ne kun mago 2000 Fatɔgɔma i bɛna mun kɛ 2000 la i yɛrɛ i ka wari ko bɛ ka caya san dɛ i ka wari dunta bɛ ka caya san yɛrɛ de e bɛna mun kɛ 2000 la ayi komi samara kura dɔw de bɔlen don sisan ne terikɛ bɛɛ bɛ k'a san donc n'a fɔra ko ne terikɛ bɛɛ bɛ k'a san ne yɛrɛ tɛ ka a tɛ ne yɛrɛ bolo e yɛrɛ b'a dɔn c'est pas joli à voir ayi tiɲɛ yɛrɛ Fatɔgɔma c'est pas joli à voir ne den tɛ se ka to kɔ diɲɛ na awɔ n den tɛ se ka to kɔ tɔw den ma sigidala mɔgɔ tɔw den b'a don ko ne den b'a don ma mun de don i b'a kɛ pewu bi bɛɛ bɛ samara kura in don i sen na ne b'a kun ka don sinon e pere de tun bɛ n don sigidala mɔgɔw ɲɛ walahi i tɛ to kɔ dɛ mama ne sɛgɛnna ala kana hɛrɛ kɛ muso tɔw den yɛrɛ ala ka hɛrɛ kɛ ne dɔrɔn de ta den amina ma 2000 filɛ foyi t'i la walayi i ba bɛ yan y'a mɛn foyi t'i la walayi Fatɔgɔma foyi t'i la est-ce que papa wulila awɔ parce que n na kuma sigi a kun bɛ ka boli nɛgɛ na mais sisan b'a sɔrɔ a bɛ salon t'a la awɔ taa Fatɔgɔma ne ka den man di walayi Papa, oui, donne-nous. Fatɔgɔma de don Fatɔgɔma, hein ça va? ça va
O jogo de. A de to la. I bi ka giri ni jonde bi ɲɔgɔn na. Mɔgɔ si ko ne mago bɛ e yɛrɛ de la. Mama ko ne ma k'i bɛ salon kɔnɔ. Ne nana ne min ye n ko i jɔ ka na sanfɛla la. K'a kɛra cogo di? Ne kun mago 2000 de la. Cɛ Fatɔma cɛ yɛrɛ ka wari ko ka ca tile filɛ na dɛ. I ti dɔ bɔ wari tiɲɛba in na. Ayi o tɛ ko wari mun dira ne ma o banna de. Réglation wari tɛ ne bolo bilen. Mais semaine tɛmɛnen ne ye 10 000 di ma o bɛ se ka ban cogo di? Ne y'o don fini de la. Ne ye fini de san o la. Fini ko fini foyi kun tɛ ne bolo. I ti sabali. Dɔ bɔ wari tiɲɛba in na. Ayiwa n'a fɔra e filɛ nin ye 10 000 filɛ nin y'i ka semaine kelen wari de y'i bolo ni nin banna kana nin jɔn ma tugun ko wari wɛrɛ dɛ. I y'a faamu wa? N ye don kurun minɛ i bɛ ka su ye wa? Awɔ ne bɛ ka su n bɛ ka taa o. I ko k'i bɛ ka taa ni dun ye misi wele misi ko ko i y'o ye k'i bɛ taa kilasi kɔnɔ k'i ta kɛ mankanlankolon de ye k'i tɛ sɔn kalan mɔgɔ kalan man di ye. Ne dun bɛ ka taa o ne bɛ ka taa régulièrement. Sabali dɛ n'a fɔra ne kɛmɛ ka n jigi da e kan k'e don école la pour que i ka kalan kɛ don dɔ la n ka se ka entreprise dɔ d'i ma ne a fɔra e bɛ t'i ta kɛ kulonkɛ i bɛna n jigi tigɛ diɲɛ na dɛ ne sabali yɛrɛ ne bɛ ka n jigi da e kan non e bɛ ka ne ɲɛnama jigi tigɛ di sabali o tɛ den ka ni danbe ye école kɛ i k'a dɔn k'a fɔ ko i fa ni baw de bɛ yan ani dɔgɔnin ni kɔrɔw i m'a faamu wa? Ne y'a faamu papa. Voilà e bɛ ka taa yɔrɔ jumɛn sisan? Komi n bɔra ekɔli la an kan ka yɛlɛ wula fɛ fɛnɛ donc n bɛ fɛ ka n dɔɔni da de 15 heures waati bɛ na wuli. 15 heures. Awɔ. C'est midi de 15 heures waati bɛ na wuli. D'accord. N y'a faamu. Courage ta dɛ. Awɔ. N na duguma. Awɔ. Nafolo maye koy ni wona nafolo soro ki bi bala mono ay Allô? Daddy, ça va? Bien sûr, mais non, on va dans la nuit, je l'ai mis. Ah, on est va dans. Bébé. Hey, Daddy, ça va? On a mon élève. Hey, mon gars. Mais ne ma fille, mon ami, tout gagne, on a gagné au col Tassira. Ya fama sa. An adversaire sera de bega fini sana funi. O buga ne doro ne kono. Mais allo là ke. Allo là. Ya fama sa. Amanya na boa. Hein? Amanya na boa. Bon, anya na bora mais il est mon faux prix examen sur le. T'inquiète ça de dire. OK. Il gagne pour m'amener ça. OK. Merci Daddy. Voilà. Il se attaque. Ça nous faire attention à faire. Il va nous nettoyer na doro ne be gêner. S'il te plaît. Il va nous faire ka kuri mano. Ni yɛrɛ a tɛ yan n'a sɔrɔ a tun bɛ yan sisan a tun bɛ fan bɛɛ kɛ mankan ye a ka ko man nɔgɔn yɛrɛ yɛrɛ de. An ka taa ɲɔgɔn fɛ sa ne fɛ ka taa ne kɛrɛfɛ de sa. Mais depuis sisan n mɛtɔ tɛ yen dɛ ka taa n sigi aw musow ka ko ninnu tɛ faamu n mɛtɔ tɛ dɛ. I fana ka to ka mɔgɔw ko jɛ u yɛrɛ la sa. Han? A ka ɲi sa an ka taa. Merci. Jebali bega sunɔgɔ la kɔrɔlen ya dangaden muna o ma ne tɛ wele ya an sɔgɔ tan bɛ Fatɔma so dɔ sira ayi ne tun bɛ taa dusu ne tɛ Fatɔma sɔrɔ so wulila sa ta su fura san i k'a gosi i ka na ka baramisɛn to kɛ minɛ nɔgɔ yɛrɛlen filɛ kɔni e ma sɔn ka wuli munna bi ne kun ka wuli ka sɔrɔ e ye nin bɛɛ kɛ dangaden b'a kɛ sunɔgɔ ye o ma sunɔgɔ sura I tɛ segin ka baaraw kɛ e tan ba ne ko ne bɛ taa ekɔli la bi muna i bɛ ekɔli ko fɔ ne de ɲɛna dangaden
ni ka ti wala ko li i ka ko be ne sira la ha o ko na mun na fa nye ye fuwa de to no ko be ka nyi ba furu e bi de ko ko li e ba ye na sira ko ye ko li ka e ba ye kala na ba to so be ne re do e ba kuma kala danga din o ko kuma fo ne ngai ku ti de la sira wala ka ba na ke mo ko la ngolo bilali i joni ma ko e ko me ko so ta kana a digi so ko na i be kala ngia Fatama kata yang bola, ifere kata yang bola. Ay baru dimsani nu jamana, ha? Tati bayna ni sokoma. Tan bayna ni sokoma. Tan bayna ni sokoma. Tan bayna. E kana dimang korosa. Am yorok ne gubi. E kile ne am bamsui. Ambam so te abe muso kele mu yoko ya ambam so ika punya ina fa ambam so we edi tan bayni manga diman goro de umaya ma tan bayni goro la bine kala ta e kolla na me ga do okay ko do ri ga badri awone ga do ri ala kana hele ki iko ni nyei wallahi iti ata ko le la ki ke fure ya classe ko ko ni ga do okay danga di ebe de ku ya du ngona ko ni ga do okay nte do okay me do ta izini ne mo ta ko digi ko na badri ni sigile so ne ko to ni kuma ko ta ko ta ko do okay e mo ko be ga do la e ti ne kunya ko ni ga do okay me do out make ha ta do okay fa to ko be ga do okay ere ya ala kana hera ke muso to bi wallahi o tinga do okay yo bi ta ki diga ko no ni e mo ko be ga do la kana fulo zoro kapai balam zola kana fulo zoro kapai turani una kana fulo zoro kapai fani bala kon na fulo be nguna na fulo be nguna ke ha na fulo be ko tere muno me no fede ko be no fe no fede o de no fe la ko o be na fulo no fe ni na fulo mbana we o tale na fulo mai ne ni so na fulo la hey malimage hagli di balam solo malimage hagli di terila teri mundoy utoy uti fio obiga na fulo no fe ibala ke balama munum blade kolo ye jugu de wallahi uti jugu de oh balama ya abisi ngate manade ha e ka ta sugu balake ni na fulo bi kuna bi fe be soro me ni dara ke bi balama sa ibo sanda soro ai yaro oh mi ani balama hana ji da nyon de hana nyon na tribunal la me ni sarabi Frère la salon ne va venir dans la salon. Il va faire des assojo. Ne m'a fait qu'il place dans la salon na. Cham na fi kulo jale nu de. Badri ne me fait la kuma kele de fie. Désormais, ne te fait qu'il y a salon blé. Il y a kuma fa moi. Ba ne mo wole ku me la On ni em mo be net san to kana mo. Ne ko kana ma. Est-ce que ne ko kana ma ki kuma fa. Salon na ti place de. Kene mo na di place. Il y a kuma fa moi. Chimbe afo ina sambela ne ko ga tam ni samara de walla salo yemu sana ja worodo sisa tigara ni bo ba aglan chugo tiga siga aglan ni sega war sori bolu ga samara do sam ou bien alni samara korodo sori bolu ni se bodu ka to bata walla Allah akbar Badri ele jigitike wallahi ele jigitike ayu na kimle mo kwale so jombro ko ba jigitike alala
ke sigile la je boya mbaya abeto bila e bi ni si go sabara dengele et si go sayere ko funu ko sande mo bayre ma fone ka ta kala na nga barato ino nino ke ka ta kala na ke barato ino o be si ka barato ki rewa ni e bula la mena jati wa la vasite wa et si ka ni beto de ke sebe e be e re haram no sola o ti me de ke e be se ki to mana kula turu ko na fe o ko manene be se ki ga jina de la femme be fi ki ko ke wa e te treya ni ma fi ki place na so mona charna fi kulo jale nude Badri ne me fait la kuma kelen de fie désormais ne te fait que yera salon blé il y a pas fa moi ba ne mo ko le kumela on ni em mo be ne tsaka ntoke na mo le ko kana ma ese ne ko kana ma ki ma fo salon na ti place de kene mo na di place il y a pas fa moi anya chimbe afo ina sambela ne ko me kata mi samara ne wala salo yemu sanga dia orodo si sa tigerari ni mo ba aglan chogo tiga sega ni be sega war sori bolu ka samara do sam ou bien amni samara korodo sori bolu ni mi se go do ka tuba tan wala Allah akbar Badri ne jigitike wallahi ne jigitike na kimil mo kwale so jombro ko ba jigitike alala e ke sigile la je boya mbaya abeto bila e bi ni si go sabara dengele e tsi go sayere ko funu ko sande mo bayre ma fone ka ta kala na nga barato ino nino ke ka ta kala na ke barato ino o be si barato ki rewa ni e bula ko la mena jati wa la wasite wa e tsi ni beto de ke sebe ebe ere haram no sunola o ti mesho de ebe se ki to mana kula turu ko na fe o ko manene se ki ga jina tla fam be fi ki ko kewa e te teya kata ki nene me bla romi che ti jo ma kele via di mane te me na flo yinne billahi ni de na flo yinne ka ba baram ki ci tan na flo ati de sur me ngene delible e ñu na sur tout be mo ko hal o tuti bi na so bo o tuti ki do ma fam be jele o ta yabo e to be na o ma dengo fula ku yujme la dengo fula ku yujme malangulo sigre de batara dena o le ko sulani kulo wani ya fama ne ga la inu kuti ka ya fama to di ya mo e ya fama ko de kala e to ko no yele ma boka ko sabara e to ko ko le na ko sabara ko ya fama ha o mo mana ko ni bi ga mana ko le flante ne kwa bi kulo na ko mana wa bor ni sigle ka salo ko dore bi ni ma jika wanya fu wula ba salo malangulo meleji ni ngara so tongo tukuno sa ko bitago ni kuma re na kale joy sa ni bitani kuma la kale mo jumeye ko ni wana denga bi bolo ko kala kana ki ga sabra sa de la kale joy halli mo tema do boran ko en kala sama ka amaga magaya ibala billahi ayi yaro oh mi ali banema hanna ji da nyon dege hanna nyon wala tribunal mi ni saradu ngala de fula de bina ale fula de bina ale de bini ga ko de nyine bo taru bi jogi laje o ko nga balma ke kono ibe nga balma muso kono ko jegi ya oh yi to fuli ibi fuli ke taru ko ta ki toy he na fula bi bango na fula bi ba femini na fula maba na fula tri ba nga toy hey sabe de imiri sayara hadba de doro sibiri nyakele oh sibiri nyakele ni joli foi fini jekele o itale wa na fulo ati balame ya sangui ngo finyana warti gorobe fama gorobe dibete gorobe president gorobe no wodia sura dasi gorobe wala bi tayre tertila alma mi gorotewa dugudi goroya dugudi gorotew oh wasa ya de mo ba dibono wa aya hey mo finyana o betende
Bagidi. Muna. Mumela. Fui. Awutisai. Badri kuma ge mumela. Fui tena muna. Emo fondika na fendu bila woni munke ani na nega to gafia. O itafoge Badri mungera. Ife ngumena nguma nyafia no. Badri ga mi dugo na sa. Mungera. Wala fui tena. Ema tayo golla. Badri nere mo na anski ga mire. Badri ambiga fen donji me. Kanto na tanti na se ga fen walai. Kanto nkangata. Muna nebe mi fiana. Bega dondo be alabu. Nala sonama. Anga do fene bisi. Na mimi ngele ma doron. Ikana koke muma an kumasu. Ni sera ki jija. Iga tafe boloma. Bayni miga omunyini ki la kushi. Iba koto beto ne bolo. Ameje amba koto alabu. Siga fo itala dona tawla. Amni misa wasa soro. Badri yami. Niga fumi. Okmana mune kedela. Ni fe un kera na ndeku manye fiyo. Fui de makenina. Ya fama, fui makena. Badri fando kedela sa. Do fo sa mun kedela. Ni mu fiye iga ko keto jatem ne doro. Ya fama. Mama ti ano. Anga ki na fa mba musuko. Abi minke nyina. Ayra be ga minke ataro ka be ga kujuhe. Ni barga bebe sama. Niga wata ka be balle no sa fra ninga tay wala bele wona niga bara misani yesu. Etere muso te so na to na boyla. Ai no tere muso gen biera o boye de ko kana sini no family ni kana tay wala. Niga liga bara okay. Ntora mina ge fen. Oh, ni na fulo zoro. E yakli ti bale mona. Ni na fulo zoro. Kani ere puye moma. Iyame. Na fulo ble. Na fulo di bale ma sangoi. Na fulo di shini ya sangoi. Ha. Ni sangolo laje. A bili ba. E oda. Dugolo laje ge. E oda. Ntora mina ge fen dum no Badri wallahi. Muna ne odi fi ka ni jigla tiga alala. Sabula biga gelema ani tatiena otikili. La jarabi mbega soro ala da atanka. Wa ala kele ne ba bwanka. Badri ne ni pour kuma be meso hono. Awu te sawada wo kuma de la. Warbe ne bulu Badri na wadi me ta sabasa. Sumara warbe bulu. Jo de ma. Kunta o che mo bura fulano. We wadi ne ma. To no che mo na na ya. Ta sabasa ne. Ka to mo wa bwa kala mare. Muna Ta sabasa ne ba. o saiti do so kono. Do so kono sa doi. Se a do so no man. Nyame. Tuka yele do rekada yama. Nyame. Badri astegna sa. Azuba wallahi. Wala astegna. Wala di oda. Hey. Na fulai. Ale je koy. Iga hini bale mona. Iga hini terula. Ayi, ani ma hini terula. Oh. Ke na fulusuro. Ke be bale mona. Sabali sa. Sabali koy. Sabali. Ye, ngoni mi vinyana. Nega maboni. Ni ba fo pian. Ajari yo. Ye nega pumalan.
ama yiro ye ne ka kuma la me ah ne ko ni afo awo ni afo de sangulo fle ala o dago fere ka dugulo dago fere ah Semi bang, semi di bang. We ala ka masai. Ala yeso na fulani mina. Ika chia te goy. Emuna dia. Emuna tebana. Emuna billah surba ta FB. Bi ko ni me ta ko la taw. Foka jiwi ati fokona buruju la ko surba burala. Abi ta ta wallahi. Emuna dia. Ni kan na billah na e ba jiwo na. Wala muna.
Gigable. Ok, ma flamme donne de l'eau. Il m'a fait gigable. M'a fait gigable. Oh, mais. C'est là. Mais. Même vous êtes pas la pile libre pas. Oh. Voilà. Appelle. Oh. Oh, appelle. Appelle sabara ina sila before ina saba. Ni tele ni sabara ina sila ina saba. I hakika ko ko ba wala. Abika mu desu ina ko. Ma pale mu. No ko ma pila ni ko ma. Ni mo no. Ngala de doson ka dojia ka kleki toy e ga chia ma soro hoy o chia kelende hine I bale madela ore bi ga na fulo zizi ga tafe ore bi ga na fulo ore bi ge isuru na sidoi e ni ga pumala me abana ni mane ga pumala me ne wani ni afo pia awo wani tara awo Vas-y. Comment? Muna. Isam. Isi limemu. Ewe amenari. Muna. Kashi bain dabla sa Muna. Ini yere bana. Muna gerila. Ini duguni la sisa. Wallahi fuende itena. Alisa ga usan man bale sister wallahi. Muna ni daji tu babida kana ni fode Muna. Sa ko don bale. Ni kana segini nyo flagal se bi ga fo Muna. But ma devine batara. Mo go shitene hinem ne ble. Ne fam hu mene hinem ne. Mais sister o le bi ga dune bugo la je duru ku ba de bugo. Kaso ne ma fuyi ga la te fuyi ni ere. Abine bugo kuma be. Muna. Imaki. Yo tan bani e do tene uta fere, uta fega ya nya la ble. Ne bo pedo. Ali bi ne bore ka ti no fa kam te ko na. Kuma fuite tan bani ma mi fo ni ma. Aha. Na ti ni ga ne bugo. Me ne mo shige jugumai. Muna, ni joma sa ko be jurubila. Ni ne dale lo idangala. E ga ni nyeji ni ne digitan maramuna. Sita suna be wuli ka kuma ife. Nyeji imbla. Iki chesiri. Ika barafe. Alaje. Devoiring keri. Aflare fle. Ni a besebe. I placila. Iba lison ta santiri mesi dunche. Kana tuwa ni isigi kungo kono yano de Muna. Ne walta ga rebe palle no fa ne kana po atale walla pli.
e k'i ma kunba ye i jigi kɛ ala ye mɔgɔninfin n'i jigi ma sa ka n'i jigi latigɛ ala la i jigi da ne kan wa m'i jigi tugu fana ji in bila i k'i cɛsiri i ka baara fɛ a lajɛ devoir min kɛra a fila bɛ filɛ ne y'a bɛɛ sɛbɛn i pilasi la i b'a leçon ta sans tirimɛsi don cɛ kana to ka n'i sigi kungo kɔnɔ yan nɔ dɛ mun na ne ka walitaga yɛrɛ bɛɛ balilen don a fɔra ne kana bɔ ka taa n'a ye wali la bilen e k'i ma kunba ye i jigi kɛ ala ye mɔgɔninfin n'i jigi ma sa ka n'i jigi latigɛ ala la i jigi da ne kan wa m'i jigi tugu fana i hakili bɔ nin bɛɛ kɔ i bancinin bɛ fɛn fɛn k'i la ala de y'a sɛbɛn i bɔgɔ la ni se bɛ hali ye kɔrɔkɛ ye a tɛ sɔn nin kelen ka k'i la mais se de ta ye n'a kumara aw fa b'a faga i ma kun y'a mɛn kana kasi kana to ka n'i sigi kungo kɔnɔ yan dɛ i yɛrɛ b'a dɔn cɛmisɛnnin bɛ to ka kɛ yan nɔ u kana na bi ka k'i mago sa fu la i bɛ wuli an bɛ taa an fɛ yen yan mɛn awɔ na an ka taa an fɛ yen. Siane, mune kɛra? Foyi. Foyi? Ni bɔtɔla ekɔli la dɛ. Ayi, ne bɔra so de. Ne yɛrɛ kun bɛ k'i ɲini de. A ka di kɔni. E ko foyi tɛ yen? Non, Fatoma foyi tɛ yen. Y a rien. Padiri, foyi tɛ yen. Foyi tɛ yen sa. Mun de bɛ k'i bila nin kuma nin fɔli la? Y a rien. Mun de la i b'i dogo ne la de? Han? A bɛ k'i kɔnɔ i y'i ɲininka e bolo ko fɛn fɛn bɛ ka passer du kɔnɔ ko ne t'a bɛɛ kalama. Ne b'a bɛɛ de kalama de A à Z. Ne bɛ mun f'i ye Padiri? Kana ni i ta ne ba ka nin ko ninnu fɛ. Et puis kana ni ta ne ba ka nin ko ninnu fɛ ka ne mabɔ i la quoi. An ye jeli kelen ye. N t'a dɔn n'i bɛ ka n ka kuma in faamu. Ne k'a faamu. Parce que ne ba ka nin ko ninnu a bɛ ka nin ko fɛn fɛn kɛ vraiment a tɛ ka diya ne ye. Kana na ne ni n ka denmisɛnninya lajɛ tantɔ dɛ. Tuma caman ne bɛ kuma f'a ye. A b'a fɔ k'a y'a mɛn. Ne kɔni b'a ɲini i fɛ. Olu kɔfɛ an de bɛ yan. Donc an de kan ka ɲɔgɔn minɛ. Ne b'a ɲini i fɛ Ala ni kira kama. N bɛ yafa deli fɛ ne ba place la. I ka yafa a ma. A bɛ ka fɛn fɛn k'aw la a ka yafa a ma. Nin bɛɛ bɛ ban don dɔ quoi. Ne b'a dɔn a bɛna hakili sɔrɔ. N y'a faamu. Nin tɛ foyi ye. Tant que aw kɔni bɛ vi ɲɔgɔn kan don dɔ la aw bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ ne bɛ k'a bila o minɛn kɔnɔ. Sinon an si tɛ se ka balimaya fara. Anw ye frères de ye. Ala de y'o kɛ an tɛ se k'o bali. Donc on reste frères. On est frères et on restera frères. Tu vois, i kana nin ta k'a bila i kunna quoi. Ne yɛrɛ tɛ ka miiri o la quoi. Tu vois. Donc ko nin kɛcogo de don an bɛ k'a ta ni lajarabi Ala ka lajarabi ye dɔrɔn a banna. Ok, n'i yɛrɛ y'o faamuya. Ne kɔni ne bɛ mun ɲini i fɛ hali bi an ka ɲɔgɔn minɛ. M'o faamuya. Parce que n'olu tɛ yen an de bɛ yan. Donc n'an ma ɲɔgɔn minɛ dɔrɔn a man ɲi. Non, n y'a faamu. N y'a faamu. Non, Fatoma, ça ce n'est rien. Ne kun ye nin n ka samara i bɛ nin don i sen na quoi. I y'a mɛn? Samara ne ta. N bɛna n ka nin don i sen. Eh frère. Cɛ. A bɛ n'a fɔ i bɛ n ka pointure dɔn dɛ. Est ce que ne ni e sen fɛ ten? Ne A bɛ taga i b'a dɔn a bɛnna ma yɛrɛ. I ye nin don i sen na. I b'a dɔn samara dɔ tilala na san. Ni yɛrɛ valeur ka bon n'a ye. Eh Fatoma, lui c'est mon frère. Bon, kan'i sigi yan dɛ an ka taa so kɔnɔ ɲɔgɔn fɛ. An ka taa so. Awɔ. Cɛ est-ce que n tɛ sɔrɔ yan o. Ne ye boutique lajɛ ne ma nin ɲɔgɔn samara. Fatoma, me laisse là dɛ. Ouais. Ah lui c'est mon frère.
Efa. Ah? Ne. Efa. Ah? Jene samara ni badu. Lera dama. Luku, ite kuro famiyati sa alsa patoma. Ha? Ibiga samara ni mo la muli masona ba do sabeti barasa sano. Ha? Ola be hele so sa ebe to ko te. Iti nyele ti sa fa ibe fe ndika kuma jume fi na tu kuma su shi tere mamu ko enyana. Ibu mandai. Abiga samara me sabeti barasa. Ha? Oiga kula no le nye ko ite so le ka kula bletuni. Ebe to ko olume ge o te. No, nala de sukuru le ba le tini kwa. Like iti jugu do te sa. Ha? Maman, tu vois, il est temps en cours de réalité pour nous. Il m'a donné ma terre, mais il veut que vraiment à essayer de changer. Il l'a. Parce qu'il veut que Allah veut s'arranger là. Et imagine, al ni au rôle là. N'était qu'à la réalité qu'à se donner qu'on fait. Qu'à ce moment où nous avons ni vraiment ça. Ah, nous n'y joro kan aka eri mo mu bate eri u bay am dum na gobi ay say go fina famya badri mo jugu erete wa tama delegasi ma ibiga ni ko fefe kala o bela gi buya o kan ifina ga gi soro tinsa wallahi ni ko ma sabali ko ni billahi tege foyi billahi ebo fiere ni mas sabali ko nete ke fuyi Fa ni ere kuma kai sai e fa wala si yen jigi tege bire ne jigi dale mega fa ni e masiga kuma fuyi soro ka fone ni ko ma e be ka fefe ga amai ala ko ci amai nere amai ere e be ka ni fefe ga na ala ba besara ne la don mo be kuma do fo ni hina na walde na ala be hini la me te ga hina na mo ko se ga hina ne la to ya famia donc bat bi be fe ka donner ni te cheli ha abe fe ka million jugu donner te na de e badri ngete ni flan chetike ba do sa me mike Tanti ne vela. Awona bi wele. Misana. Awona do ba do. Baste, ne be fin do ri sanwa. Mu be fe ga kuligi boyga isai. Na so la be do ila. Tanti fini sane. Ira wode. Ne ga ni fini mena bolo boy. Yoro le, onyo le ni marki ga fini sai yo wallahi. Tanti. Wallahi. Oh. Oh, ta. Padri, mune blanna. Ah? Ota, ebe ga kuma munu fo. Kanga nyongo mine.
a dun t'a bɔ tatɔ a bɛ da de la a tɛ dusukun na quoi ne ma deli ka miiri tile kelen k'e bɛ sɔn ka nin kɛ ne la ou bien nin tɛ e ba de tɛ nin ye wa e tɛ ka nin minɛ i ba ye wa i b'a dɔn papa y'a f'i ye cogo min na o de don dɛ taa ka bɔ yan ni ne yɛrɛ ye ɲɛ tugun ka yɛlɛ k'i to yan su bɛ sɔn ka kɛ 2 ye bari ne b'i fa ou bien i bɛ ne faga. Ne yɛrɛ kun mago b'i la n bɛ kelen f'i ɲɛna bi da kɔfɛ mun na kana jɔrɔ ne ka fɛn foyi ye diɲɛlatigɛ in kɔnɔ ne yɛrɛ kun bɛ ka jɔrɔ ni fɛn kelen mun ye o ye n ka kalan ye n'a ma ɲɛ ko kalan tɛ se ka ne balo kalan tɛ se ka fini ni samaraw san ka di ne ma n'o bɛ ka kɛ kumasuru ye ne ma fo papa yɛrɛ y'a bɔ a yɛrɛ la a ka yamaruya la ko ne ka du bila mun na ne kun bɛ k'o dɔrɔn de ɲini n bɛ fɛn kelen dɔrɔn de f'i ɲɛna n'i donna so kɔnɔ n'u ye fɛn o fɛn f'i ye ko ne y'a kɛ kana da la ne bɛ sɔn ko min ma ne tɛ sɔn ko min ma e b'o dɔn u mana fɛn o fɛn f'i ye k'i k'a kɛ kana perese diɲɛlatigɛ ye wagatinin kukurun dɔrɔn de mun na ne bɛ taga n bɛ sigi ne ye cɛ de ye n tɛ siran foyi ɲɛ n bɛ ka don min kɔnɔ o de sira n bɛ fɛ u ka mun b'u da dɛ u y'o de b'u da u bolo denmisɛnnin de maralen b'u bolo kamalenkɔrɔ min b'u bolo u t'a dɔn ne bɛ taga wa n bɛ sigi n bɛ mun ɲini fɛ dɔrɔn k'o ye wagati de ye kana siran foyi ɲɛ n'u ko k'i ka fɛn o fɛn kɛ a kɛ a dɔn ko wagati ko de don i y'a faamu kana kasi kana jɔrɔ ne ye i yɛrɛ ka to ka yɛlɛ kulonkɛ k'i terimuso fɛ kana jɔrɔ i y'a faamu n bɛ taga n bɛ na kana jɔrɔ n bɛ taa ne de. e Badiri ka taa sa i jɔ. Jibril! Nam? What did Siamo copa. Come tu con? Allora fumare. E basiti. Alhamdulillah. Cere ma idin ko akara tudi. E kaye sina tankare konnana. Ma mani famune. Ay no, ntika ta oroja. Ndika boga yala yala de. Komi ngomi mobile tanya soro mobile nora. Ngomuna ka mobile joshi. Komi kanga ta bararo la. Me yala era baro to men kay ne mapa. Cere la. Support do. Cere la ni itula ka tamata. Anafisa ima no tay furuin. Eni beka sigito ko mena ta mai ne. Wa tara mai. E jogo ti buila fiu. Cha ibina tami. Wallahi ngo mbola nga chefe sinali. Mbola sinali de fe ndala flaf la foi ko ademuso korobale sake. Ademuso korobale batoma ke. Chedo bolo uno fe ka bu fe furu la ntala nyo kuma wu signonga. Chere la. O here. Ayai. Ni mo ko mboro de no fe. O here era di. Okay. Awa antalo ko faranyonga. Am dugo okay. Ala ka furu ni shi. Ami. Amina rabi. Voilà. Attends. Hey. Ça va? Ya kau kaya? Hey, sirawan ya. Awak sih. Okay.
ye dumuni ya awon ye dumuni on ne be kɛnɛma n taara ci dɔ de la ye ma wuli fɔlɔ ma wuli fɔlɔ ok mais i kɔrɔkɛ kibaruya ye Fatoma deli badri tara ma foyi dɔn a kibaruya fɔlɔ n t'a dɔn a salen don wa a balolen don wa ne t'a dɔn mais ala ma weleli kɛ am ne wele ni jumɛn téléphone tɛ ne bolo taliba ye ne ka téléphone ne ka fili ci la nka mun na badiri ko ŋɛni ma ɲɛ dɛ i b'a dɔn ne ma deli k'a bila n kunna don kelen si ko badiri bɛ sɔn nin kɛwale jugu ta ka maa sɛgɛrɛ Fatoma e yɛrɛ filɛ nin i kun kɔrɔbaya ni kuma fɔli ma walayi e b'a dɔn ko ne badiri ye mɔgɔ min ye mun na o n'a ta bɛɛ a ye mun kɛ a ma ɲɛ de mais imagine n dala kuma yɛrɛ tɛ badiri bɛ n'i ye ne ɲininka ne b'a fɔ ko badiri tɛ sɔn hali i manamana ko nasugu ninnu ma kɛnɛ ma o ka tila ka na nin kɛwale jugu ta ka maa sɛgɛrɛ fo so kɔnɔ ni nin kuma yɛrɛ bɔra kɛnɛ ma an kuma sululen de u bɛ kuma dɔ fɔ wa i yɛrɛ ka du kɔnɔna ko bɛ cogo di ayi bon u bɛ yen basi foyi tɛ la basi t'o si la ne ka du kɔnɔna alhamdulilayi basi foyi de t'u la denmisɛnninw bɛ yen denmisɛnnin bɛɛ bɛ yen an ka madamu bɛ yen a bɛ kɔrɔkɛ bɛ yen basi foyi t'a la basi foyi t'a la basi foyi t'a la maa dɔ i hakili tolen bɛ denmisɛnninw ninnu na kojugu hakili b'u la yɛrɛ yɛrɛ de Fatoma i Fatoma ale a bɛ Fatoma bɛ yen Diri dun Badiriya ne kɛ n bɛ ka Badiri bila ka taa voyage dɔ la a ka di n kɛ n bɛ k'a bila mission dɔ la a yɛrɛ a kɔrɔbayara o a kɛra cɛ ye bon mɔgɔ bɛ se ka mission dɔw d'a ma sisan a bɛ se ka ko dɔw ɲɛnabɔ o ka ɲi dɔgɔmusonin a bɛ yen ne m'o de fɛ yen ko n y'ale bila ka mobili jɔsi yan a bɛ ka mobili jɔsi basi t'u la basi foyi t'u la kuma dɔ fɔ ko kami ɲɛgɛn b'a kɔ kan de mais adamaden ɲɛgɛn b'a kɔnɔ de bilayi k'ale da ala la bi de ne y'o dɔn a ka Badiri ka nin kɛwale jugu ye sababu ye. Fatoma e yɛrɛ b'a dɔn Badiri kan ka sɔn mun ma Badiri tɛ sɔn mun ma ne yɛrɛ b'a dɔn. n bɛ min f'i ye e k'i hakili to denmisɛnnin na kosɛbɛ dɛ. oui ɲ'a mɛn. i hakili to denmisɛnnin na kosɛbɛ. hakili b'u la yɛrɛ yɛrɛ. wa min ye gɛlɛman ye kamalenkɔrɔ n'i b'i ka du kɔnɔ muso ka diya i ye o ye tiɲɛ ye nka ka n'i da i muso kɔ kan ko bɛɛ la. oui. ka d'a kan bi muso n'o k'i ma ko a finnen don kana sɔn k'a fɔ k'a finnen don kirikiri n'i ma a ɲɛɲini k'a dɔn min don. oui o ye tiɲɛ. n'o k'i ma ko min tiɲɛnen don i yɛrɛ min ye cɛ ye i sen bɔ i kɔnɔ kɔrɔ i ka taama ka t'o lajɛ n'a y'a sɔrɔ a tiɲɛnen don. kosɛbɛ. n'o tɛ i bɛ da u kɔ kan caman tiɲɛni na walahi i bɛ taa sɔrɔ o ɲɛnen don. o sababuya la n bɛ ka denmisɛnnin ye yecogo min na a tɛ ka n diya kosɛbɛ. cogo di. o yecogo tɛ ka n diya dɛ. denmisɛnw ka fini don ta n'i ye o yɛrɛ y'i ɲɛ na i b'a dɔn k'a fɔ ko kunun ni bi ko kelen tɛ. cɛmakɔ dɛ e bɛ ka yɔrɔnin dɔ de faamuya e kɔni b'a dɔn mun na filɛ nin ye musomanin wɛrɛ tɛ du kɔnɔ n'ale tɛ mais mun na bɛ se k'a pari tilegan fɛ cogo di k'a ka baaraw kɛ minɛnɔgɔw bɛ ko mobili nɔgɔlen bɛ jɔsi e kɔni b'a dɔn mun na tɛ se ka fini ɲuman don ka olu kɛ ne y'i tiɲɛ. Badiri ta kɔni filɛ nin ye o ye Badiri yɛrɛ diya ye ko ni Badiri bɔra ekɔli la a bɛ taa balontan de la balontanna kɔni tɛ se ka fini jɛlen don k'i bɛ taa balontanna n'a ye o de b'a kɛ fini nɔgɔlenw bɛ to ka k'ale fana la sinon foyi tɛ yen. Jibiri ne y'i faamu nka bamananw bɛ kuma dɔ fɔ f'i k'i hakili t'o la ni maa n'i ma gɛrɛ i nin na o ka tiɲɛ f'i ye i bɛ taa wari di jugu ma k'o k'a f'i ye ni denmisɛnw n'a ma ɲɛ o b'a Mariyamu. Tanba ye mɔgɔ dɔ de
Tanbay ni taw fed akilere ma ni kan fe ni ne ni ga ba fo di ba batara nganji na ga tanbay ni ben kan na du men kuin cheta ala di ba ala ga cheta ni ma me Bamananw bɛ kuma dɔ fɔ f'i k'i hakili t'o la ni ma gɛrɛ i nin na o ka tiɲɛ f'i ye kosɛbɛ i bɛ taa wari di jugu ma k'o k'a f'i ye ni denmisɛnw n'a ma ɲɛ o ba Mariyamu Ala y'o ka kalifa minɛ o la bɛɛ b'a dɔn masa saya ka jugu kuma tɛ ko masa musoman ma n'o kɛla jigi foyi tɛ olu la n'a bɔra masa cɛman na wa e masa cɛman e de kan ka kɛ maa fila ye denmisɛnw bolo min b'a to o masa musoman min fatura o ko kana na jouer u ka adamadenya kan o de y'a to m'a f'i ye kuma bɛɛ i k'i hakili t'o la sabu n bɛ ka den ninnu ye yecogo la bilahi ni Ala k'u ye Mariyamu sɔrɔ yan den ninnu tɛ ye nin yecogo la fo a su muso min don ne b'a dɔn cɛmɔgɔ n bɛ fɛ ka fɛn dɔ de f'i ɲɛna i k'a faamuya a kana k'i kɔnɔ ko denmisɛnninw bɛ situation min na ko juguya don juguya tɛ ne wolodenw de don ne tɛ se ka juguya n denw ma ne bɛ se ka juguya olu ma mun na mɔgɔ wɛrɛ denw tɛ n ko ne yɛrɛ denw de don ou bien ne bɛ se ka juguya olu ma ne y'o de f'i ye ninnu bɛ situation min kɔnɔna na kana a miiri ka taa juguya sira fɛ juguya taasira furaji de ti a la komi maanifin bɛɛ n'i ka yeta don e ka yeta ye o de ye mais i bɛ taa sɔrɔ ne yɛrɛ ka faamuya la juguya kɔni tɛ k'i janto denmisɛnninw na a da yɛrɛ tɛ i ka denmisɛnnin bɛɛ lajɛlen wele k'an k'an bolo don minɛn kelen kɔnɔ an ka dumuni kɛ wa. Muna e tun bɛ ɲini ka mɛn dɔɔni dɛ. E jɔlen mɛ ne yan. Wale e ne wele jumɛn de tun bɛ yen. Baasi tɛ Batuma ne mun bɛ fɛ k'a f'i ye n'i bɛ baarakɛdenya sɔrɔ ka di ne ma. Ko jumɛn. Baarakɛdenya ne bɛ fɛ ka baarakɛdenya di. Mun de la sisan Muna. Batuma ne tɛna to yan nɔ koyi ne sɛgɛnna yan kojugu ne bɛna taa baara ɲini ka du in bila yɛrɛ de. Muna sabali sa i muɲu halisa Muna nin bɛɛ bɛ ban an bɔra sisan ka examen kɛ o résultat tɔ man ja bɔli e bɛ taa min tiɲɛ no baarakɛdenya ye baara ye mais a man di ne ye ka taa kɛ Muna i patiente i ka résultat kɔnɔ ne b'a dɔn e b'a sɔrɔ ne b'a sɔrɔ o diplôme bɛ nafa min sɔrɔ baaraba de b'o sɔrɔ n'o ye mais e bɛna bɔ nin na sisan k'e bɛ taa baarakɛdenya ɲini i bɛna taa tiɲɛni fu sɔrɔ i ɲɛ n'i ma taa bɛn mɔgɔ ɲɛnɛma ma a bɛna tiɲɛni don i kunna i b'i danga de bolo yan koyi Ala de ye nin da i danga na. Batuma ne bɛ taa ne bɛ du in bila du in nege foyi tɛ n na est ce que e b'a kalama ko Badiri gɛnna ka bɔ du kɔnɔ. Jumɛn. Badiri gɛnna Tanbay ni o don na e Badiri ale sɔrɔ so kɔnɔ Badiri y'a sɔrɔ so kɔnɔ ka bɔ ka tigɛ fila d'a kun ka kule k'o bin n'ale kan. Lahi la mɛlɛkɛni. Diɲɛ buna adamadenw hay dugu juguya la a ka sabali ɲɛngoya ma ne ko n'Ala y'i sɔn munna e tɛ se ka hinɛ maa dɔ la ka maa dɔ sɔn dɛ n'i ma sɔn k'o sɔn maa yɛrɛ b'a sɔn wa i b'a ye wa i fana tɛ se k'o bali koyi n'i ko k'i b'o bali aya i ka ko tɔ b'i yɛrɛ bolo ne ko a bɛ ɲɔgɔn juguya mun na dɛ n'an ma dɔ bɔ juguya la a tɛ ɲɛ dɛ. ne tɛ dumuni kɛ ninnu ko waati si n b'u wele ka na salon kɔnɔ an bɛ kulonkɛ kɛ an bɛ baro kɛ hakili to yɛrɛ la kɔnɔ o tɛ tɛmɛ o kan. Jibiri tiɲɛ na a tɛ tɛmɛ o kan i ni denw ka dumuni kɛ minɛn kelen kɔnɔ a tɛ tɛmɛ o kan. nka belebeleba wɛrɛ b'o kɔfɛ min tɛ nin si ye. o ye jumɛn ye. Jibiri i hakili to denw na. n hakili b'u la. Jibiri i hakili to denw na. n y'a mɛn. Jibiri banbagatɔ denw i hakili t'u la
hakili bule cɛmɔgɔ ye kumakan saba in bɔla ka min f'i ye n y'a faamu e ye ne teri de kosɛbɛ ni e filila ni ko nana i kun kan a b'i n'a fɔ a nana ne cɛmɔgɔ kun kan kosɛbɛ o sabula i hakili to den ninnu na kosɛbɛ i ye min fɔ dɔ don dɛ nka i cɛsiri n y'a faamu n'o tɛ ɲɛ bɛ min natɔ la ni m'i cɛsiri a n'o jɔli la a kuma tɛ nɔgɔya dɛ ayi foyi tɛ jɔ ne la ka da kan ne kɛn bɛ ka denmisɛnninw bila o pilasi la ne kɛn bɛ ka denmisɛnninw ka hakɛ bɛɛ lajɛlen d'u ma denmisɛnninw mago mana jɔ fɛn o fɛn la ne bolo n b'a d'u ma bon ne yɛrɛ kɔni bolo den ni mansa cɛ a dan ye a k'a fɔ ko papa mago bɛ nin na i k'a k'a ye k'a sɔrɔ i ma buruja k'a sɔrɔ i ma dɔgɔya ne bɛ ka n ka hakɛ fa ne yɛrɛ kɔni bolo ne bɛ ka n ka hakɛ fa ne ɲɛ tɛ défaut foyi la n ka foyer kɔnɔna na ala k'a ɲɛ ka d'a ma amina ala k'a ɲɛ ala ka denw u lamɔli fanga ala k'o d'a ma ala k'o d'a ma an ka sira kɛ kelen ye an bɛ ɲɔgɔn bila ɲɛ wa fana m'a ɲɛɲini o ye Badiri gɛn ka bɔ du kɔnɔ fo ka taa Batuma ne bɛ taa walahi n tɛ se ka to yan du kɔnɔ bilen mun na cɛ n'o i tɔɔrɔlen don i degunnen don wa i ɲaninen don mais da la ko Badiri ye den cɛmannin de ko ko mana kɛ Badiri la o ka n'i tɔɔrɔ e de ta ka gɛlɛn Badiri taara cogo min na ne tun taara ten i bɛ kɛ yeku fila ye parce que ni dɔ y'i sɔrɔ sisan a bɛ manamana ko ta k'i sɛgɛrɛ mais Badiri talen min filɛ nin a bɛ nɔbɔ ko la i kɔrɔkɛ den dusuma de wa dusu b'a kɔnɔ n'a y'a bolo don fɛn fɛn na a barikalen don wallahi y'aw ba ye dugu kɔ n'i ka kuma bɛn e k'a to ne ka taa bani i den ne sɛgɛnna nin du in kɔnɔ ko ne lajɛ sa a to ne ka taa yan ne y'a f'i ɲɛna cɛ no i tanti t'i fɛ wa i fa dalen don i tanti kumakan na hali sisan n'a ala yɛrɛ kumakan ye ni tanti ye min fɔ a dalen b'o la muso ko b'a la mais e ka ne lajɛ i k'i jigi da ne kan an ka examen in sɔrɔ ka d'aw ma wallahi an bɛ baara dɔ sɔrɔ i tanti in bɛ tila k'a fɔ ko ni tun y'a dɔn n ka nin den don n sogo ni n golo cɛ kana Badiri ta da i nin kan hali n'a sɔrɔ Badiri taara tunga de la Badiri bɛ nɔbɔ ko la den cɛmannin n'i kɛra cɛ ye ka ban i kan k'i cɛsiri de k'i jija a ka tunga ka n'i tɔɔrɔ wa n'a ye wari dɔ sɔrɔ ka dɔ kɛ a bɛ telefɔni ɲini a b'i wele han kana jɔrɔya mɛn wagati ka jan sa wallahi i delila sa i muɲu nin bɛɛ kɔfɛ mun na nin bɛɛ bɛ ban han kana jɔrɔ i delila kana baarakɛdenya ɲini y'a mɛn e tanti bɛ sɔgɔda yɔrɔ i tɛ don so kɔnɔ san'a ka bɔ k'i dɔgɔya an b'a kɛ ten awɔ kana da ka miiri ni nin ye yɛrɛ nin bɛɛ bɛ ban k'an bɛn o la fara bal blede o ye jogo chekay nga ibuye fanga wala kini nofe ma fara bal blete iba tori kuna aye jogo chekay ndak limit laki fagu ngamba dobo jugala jugay men ko buna hadima dew wala ba fara tinye muzo ciao dum zew bekera ma jugu ni tara fa fe ubi nove ni pura fa fe ubi nove amango mina mital jamin ha nugon nera tenda fando ndenda fa fodo muzo ka jugu wa muzo ere ka jugu chewe piu uta wal dovio bego ko ereta muzo chitashi na muzo deve kwa muzo chini ya asira muzo dega tanye muzo chitife kwa ereta makisi na muzo dove ereta meke nye chot ni makisi na muzo tofe wala etatinye awo
kɛra Ayi n tɛ kasi la o. e ni jɔn bɛ ɲɔgɔn na Mɔgɔ si. e ye yɔrɔ in fɔ wa Awɔ ne ye yɔrɔ san. e ye sokɔnɔna jɔsi Awɔ sokɔnɔna jɔsi. fɔ ko k'i y'a ka mobili jɔsi o jɔsi la Awɔ ne ye mobili jɔsi. ko kasi ko kɛra sisan N tɛ kasi la o. a tere juguya tɛ kɛ i kulo bɛ na yiri ya fila i ye nin tere juguya kelen de ye k'i ba faga yɔrɔ a kun t'a la ko ne ye jala de ne tɛ mɛ ne ye jala de dangaden bilali i bɛ kasi mun na mun kasi ko kɛl'i la han e sigi yɛrɛ ma kasi ne kun ne sere ma de ka tɔgɔ tɛ ne sere ma han e munna a ko ne ka kun ye dun ka ta ne ka dabada ma dɛ sinon i y'i kɔrɔkɛ tacogo yɔrɔ n b'a dɔn i sigilen don o tere juguden ɲɛ kasi la tiɲɛ tɛ yan i fɛnɛ bɛ taa ten cogo la ni ala sɔnna ma a tere juguya kasi tɛ kɛ ne na dɛ wa a tere jugudenya tɛ kɛ ne na fɛn i ba taara cogo min na ne tɛ tɛ ne ye jala de aw tɛ se ne la dɛ walahi aw tɛ se ne la dangaden sarakaden bilalen don tere jugudenw. Ala ka tiɲɛ bange walayi. I bɛ yɛlɛ ne de la k'a yɛlɛ ne la koyi ne ma yɛlɛ la o ne ma yɛlɛ ne koyi n'i yɛlɛla ne na ayiwa n m'a f'i ɲɛna dɛ a sabali sa a sabali cɛw a ka tile muso ni ɲɔgɔn cɛ a ka muso bonya wa a ka muso turu danbe la e bɛ nafolo sɔrɔ ko e nafolo ka cɛya nafolo tɛ ka cɛya koyi u b'a fɔ denmisɛnnin sina dɔ bɛ yen a bɛ tile 80 bɛɛ ban ka sunɔgɔ Fatoma a kɛra cogo di mun b'i la ne b'a dɔn ni e ye tan dɔrɔn i bɛ sɔrɔ wariko de b'i la i tɛ taa 2000 ta ka puto fiye kɔnɔ i ka taa ko don i magoya la ma ne t'i ka wari fɛ mun dun kɛra a kɛra cogo di Fatoma ma ala ma mɛn kosɛbɛ ne ko i ma n'i ka hinɛ walidenw na ne bɔ o bɔ kɛnɛ ma ne bɛ taa sɔrɔ e ni Muna de bɛ ɲɔgɔn na ni Muna tɛ ɲɔgɔn na i ni Badiri bɛ ɲɔgɔn na dɔnnibagaw yɛrɛ b'a fɔ ma n'i hinɛla walidenw na Ala bɛ hinɛ t'aw la ne ko ma e ɲɛ tɛ ne la dɛ e tɛ ka miiri ne la ne yɛrɛ bɛ ka jate minɛ ne mana n sen don ko o ko la i bɛ taa sɔrɔ a daminɛ bɛ ɲɛ mais a laban si tɛ ɲɛ ka tile bɛɛ ban ka sunɔgɔ o mana wuli o ye nafolo sɔrɔ o b'a ko a gɛrɛsɛgɛ ka ɲi gɛrɛsɛgɛ tɛ koyi a fa ye saraka min bɔ a ye a n'a ba ye saraka min bɔ a ye o de jaabila ye kɛ o de jaabila a mɔkɛ ye sɛgɛn min kɛ kun a n'a mɔmuso ye sɛgɛn min kɛ kun o ɲɛɲini i k'o ɲɛ dɔn n'i y'o ɲɛ dɔn i bɛ baara kɛ n'o ye fɔlɔ saraka bɛ bɔ don min na a bɛ minɛ bi yan e bɛ saraka bɔ bi a bɛ minɛ bi yan a tɛ minɛ bi koyi ala tɛ minɛ sini n ko fɔ sini kɛnɛ maa bɛ saraka bɔ don min na a bɛ minɛ o don n'a sɔrɔ bɛ minɛ o don se t'a sɔrɔ an bɛɛ bɛ mobili kɔnɔ ka yala sara b'a sɔrɔ ne ba taara ka avion bɛ sanfɛ Amba Muna baste ko ne alhamdulillah ko kai Ni ga ne wele. Awo Muna ni nya ye ni wole jugumante e komi aka du konna fle ne be min do ala madala ni ma be soro dugo ngono min ba don ala iba fo ne ka don dugo o sababu yala ne be fe ka don na ya soro degu min bi kan soyi i ka kuma fo abi jan ko sebe Ay to wato mo basko te so no fuste nga ina Muna dugo na foite eni ne ni nyonche e wolo fa adaka wuli teri de ne kabina me demisenial fo kan korobaya ne ne e wolo fa de nyon anga foite mi me dugo nyona degu mi manaki ka afonye
Ay to an mo fosi tene la. Mona. E woloba no e maramu ye. O ya ka ɲɛnamaya bɛɛ kɛ fo ka taa sa ka fatuli ma. Foyi dengele ma sɔrɔ deguna a ma min fɔ n ye. Wa a ye min kɛ ne cɛmɔgɔ ye ni Ala tɛ mɔgɔ t'a dɔn. Ne tɛ se ke o den dɔ ye degun kɔnɔ k'a fɔ ko min sigi ko o lajɛ ni ne y'o kɛ wallahi ne kɛla fitiri waleya aw ba ma. O sababuya la min ɲininka ni Ala ye degun min bɛ yen i k'a fɔ n ye. Aw fa a bɛ se ka ban diɲɛ maa bɛɛ bolo fo ne k'a d'a kan n'ale de ye denmisɛnninya kɛ ɲɔgɔn fɛ. Tɔnɔ cɛmɔgɔ fɛn tɛ yen koyi fosi tɛ yen nɔ. Munna fɛn bɛ yen nka a ka di n ye i da k'a waga i k'a fɔ n ye. Ayi fɛn tɛ yen nɔ. N'i ko fɛn tɛ yen n y'a faamu nka i kɔrɔkɛ diri ka kibaruyaw bɛ cogo di. Tɔnɔ cɛmɔgɔ diri ye so bila koyi diri tɛ so kɔnɔ bilen. Tan bayi ni y'a fɔ papa ɲɛna ko diri bin n'ale ka so kɔnɔ. Papa fana ye diri gɛn k'a ka taa ka bɔ ale la. Ayi ma a ma tiɲɛ halisa i bɛ se ka segin kɔ walidenw kanu bila i dusukun na n'o kɛra Ala fana bɛ ne kanu don matɔw dusukun na ma n'i bɛ fɛ ne ka don da la sini walidenw minɛ ba la bi. I wolo fɔ tɔgɔ ma jama la e bɛna ne sigi de ka mɔgɔya kuma fɔ ne ɲɛna ko ne ka walidenw minɛ da la e fa tɔgɔ ma danga bɛ ko jago i saraka di. Ayi a kuma banna o e n'a fɔra ne bɛ nin ko o ko la bi ne bɛ ka kɛ e de ka sini kama o e bɛ nin jɔgɔ ni molibaliya kuma fɔ ne ɲɛna e tɛ diɲɛ kalama o i bɛna bɔ diɲɛ kalama wagati min na n'u ye fa tiɲɛ bɛ ta k'i to wagati min na kɛ i bɛ sɔrɔ ka na bɔ diɲɛ kalama dangaden kodɔnbali. Ayi o kɔni tɛ se ka kɛ n ko sɔgɔmada in na ne ni aw fa bɔla ɲɔgɔn kan a ko ne ma ko ale ye diri bila ka taa yɔrɔ dugu dɔ la ko ka taa baara dɔ la ye. Papa de b'a diri gɛn k'a ka taa ka bɔ ale ka du kɔnɔ parce que k'a bin ale muso kan. Allahu akbar. Jibiri ma nin ɲɛ ne y'a fɔ Jibiri ye n ko ni jigi bɛ aw la dugumakolo in sanfɛ n k'o y'ale Jibiri ye nka a ma ko kɛta kɛ nin ye dɛ. Munna nka n bɛ min f'i ye min y'i kɔrɔkɛ diri ka ko ye kana jɔrɔ o la k'a d'a kan kabini den fitinin a y'a laɲini k'a bɛ bɔ ekɔli la ko ka taa baara dɔ ɲini ko yalasa don n'a nataw la a kana se ka sigi a fa to dɔrɔn kɔ k'a ka se ka ko dɔ k'a yɛrɛ ye n'a ma ɲɛ ni Jibiri y'o bɔ k'o bila o sira kan o y'o ka laɲini sira ye o walahi diri ye den dusuma ye wa m'a dɔn a bɔla ka taa yɔrɔ min na a tɛ manamana ko kɛ u y'a gɛn ni laɲini min ye dɛ ni Ala sɔnna diri tɛ kɛ u ye a tɛ kɛ u sago ye fiyewu e k'i sigi dɔrɔn i k'i hakili sigi kana n'a fɔ ko diri bɔla ko e fana bɛ bɔ ka taa muso ni cɛ tɛ kelen e ka to so nka n bɛ min gɛlɛya i ma ni ko y'i sɔrɔ so ni ma fili nin ye n ka nimoro ye i b'i hakili to nimoro la kosɛbɛ ni degunna ko y'i sɔrɔ so a mana kɛ togo togo e k'i den i ka dɔ ka telefɔni ta i ka n wele n ka bɔ a kalama min y'i kɔrɔkɛ diri ka ko ye ni Ala sɔnna n yɛrɛ bɛ don yɔrɔw la ka ɲɛɲini k'a ko la walasa n'a bɛ se ka bɔ ɲɔgɔn kibaruya kalama cogo min na i ye n ka kuma faamu kana bɔ dɛ kana bɔ ni Ala sɔnna an ka dugawu bɛ a bɛ ɲɛ e ka taa awɔ k'an bɛn o la. La ilaha illallah. Ni Jibiri b'a dɔn a bɛ ka kojugu min kɛ a tɛ sɔn ka don a la nka ni Ala sɔnna an bɛ solution dɔ sɔrɔ nin ko in na. mɔgɔ faga si so kɔnɔ e yɛrɛ ka nin lajɛ n'a fɔra ko ka nin wari ba den sara den ka kalanko la o bɛ taa kɛ fukɔrɔdenya o tɛ se ka foyi wolo ma a bɛ ɲini ka fɛn ni dusu bilayi fɔtɔma yɛrɛ tɛ maa yɛrɛ ma ye 100 ani 280 260 sigiyɔrɔma 3
Even bedo dengile lo take batara dio tsaka kalake. Abina maga duti. E orogia. Orogia tea. Nampwa. Temanga ya. Ayo tu wala ngene le. Amne. Iti danga dia for dia apa dia bro. Amne. Iti danga dia for dia apa dia bro. Ibi waki min wabi shiki ni tuna en photo maka kala ngodafe. Kuru juli ne ota photo mai. Ni ni bedo photo mana alaje. Photo mana ama passe ama bagi so. O ka toli. Badri fle ni ma wor photo badri kala ngula. Na buraka kala minani kala ta sagu sa badri ni ma photo ka kala ngula. Badri ka bagi ta okele. Min wor badri tuna en photo mana. Ka kuru ta dama. Kan be finance ko tala ka perdi. Ha? Pour ça va ça kuma bagi je folla Fatoma de là. Ha? Bagi kala ngole bon bagi sansiri. Ha? Sansiri te ya. Ah, il faut ça on a préparé de una tanto ça. Ta bu mo ko ça. O mu shashi de. Ti o mu shati no ko le de. Mu shashi o e. Aba siki téléphone digi digi mana ko la ko sasi. O mo minu ya to ya ta nu me. Du sugulo de atu ya ta. For de bi ta to mana ko la. Ai fi aposta ko du sugulo te Fatoma. Du sugulo fo itala. Ebiga petini pechi, ebiga pechi, ba ko musumani. Dengele de bi bolo fe. O dengele bi bolo. O tuma dengele wulo foro la wa. Muso to ma dengele soro wa. Olu de kata. Na kila banwa blajile ba de bla salma de ka. Ebi de ke fe worani amana ko fo halla ko wa fla e bo ta ko do ma na ko la. Ah, mais ni mu gesa. Mu no bi ke. Nyani mo wore ka dama mu ta dama. Eba fo Fatoma ba de ka khala ke yawo. Jul drama. E dille ka jul drama. Ana ba de ni Fatoma dane. Ne ba fo ke. Mu na da fo. E jul drama. Ibi ga jiya ko beto minga o ya ga bakeke ta okele ibi ga minga sanubiri na masika fo oluma che sabali sache aga na du che ta sa ne ko baki me Fatoma de bolwa ibi ga pepe baki ba le bolwa o ma mini ko baki do ya ta tukudi u ya ta tukudi nga sa be che le fe nana ko ni wardo fe na akundi na fanya o mo fe na usani Fatoma so aka usa na ide o fe na usani ni ala che wallahi ali kuma yala ka wa fla wa kelengele di grebu masada a ben ala cha kuma usani ni leke ah okay. Comme il est dénudé et dénudé au terre. Fatoma avec fin y va y. Tu as eu de ça? Fatoma avec fin y va y. Bismillah. Bah mais Fatoma de Gaulois. Il a demandé, n'a pas à diable maladie. Qu'est-ce qu'il a demandé wa? Il a faut qu'il y ait des fordés. Il faut qu'il y ait des salakadés. Oh te demandé oh. Des bibulo putu le babo e bakoroni. Ni demande na ko daya. Tiens le maglegi. Désormais, ne te fait billahi sanwara na yaje. Na yaje sanwara. Ni ala temba do menganisha la. Ne mo na ko. Abana. Ne deni menganisha, ne deni bara wale. O to me di kam sa menganisha wa. Ne deni me get député, wa ma président iba yela. Ah! Ne di me kala ni abda fo ko ha. Awo. Ni te sera sara frende de me chesi kan denga ko sara be kala ni. Awore. Me rondo fi ronna. Akana ki ko fu wa dem sika président ke de. Président be che ba korode. Adama de fois deminu musiki téléphone digi la école so kono ku ka kuruta fabi wari basara u te kuruta bu te TikTok ku digi Facebook mana ko musumani wole olu tse ka président be de dusumai de fa jugu la de ibe mani kisini de ka ta juguma kisini de atea fa ko ga président wa bi taya be na rogia ne bolo rogia to ka ta nya fe bi na ko fe ibi ka kuma che de fa jugu wala boy ga mulo bala fa ko ga fe boy ga mulo bala ne tala ibra to ma ki che de ni Ika mana ko neta. Ah, bebe na do apiki dele Fatoma yi. Awo i dele do. No, sita woni abana. Abana ne. Jama vle ela. Ne de adula tiada. E deno. Ne deno. Me nya famia. E de te place ne deno. Agai. E ki tabeke. Wo al shi Fatoma te ya. Al na ma so sanwere. Ha? Ko kota wa ke ba. Na ma so sanwere mba do mena shala. Mba do al halshi. E joy.
Mussolini yɛrɛ bɛ ka maa fa ni dusukasi ye i ka bɛɛ ka tu i mana wuli a bɛ kunkolo salo ye a bɛ mɔsi a bɛ n tɛ se ka foyi kɛ n yɛrɛ ye ne ma ɲinɛ kɛ cɛ ni ma ne mago sa bila ye. Resista bora tu mimi. Resista bora tu mimi samuna. Muna ende kusoro. Kau ni masa? John. Patron. Lui a gâteau quoi, c'est rien. Ni bijou ne beke, mais autre poussé là. Ama toto na funga ndaga la fiari. Bomi. Ne bobo magoyano. Bomi ko kadi. Awo. Fabien. Ne Fabien. Il va bien. Bomi ko kadi nga autre poussé a. Munye soro. Ah? Aku ye foli manoko. Mbakumbe. Na tanyara. Allah ka hinala. Yana bamso ka tanya. Bamako kun kadi. Nini ndo bamso kun manjia kosobe. Allah ka lajarabi sirama. Atara an faye muso flanata. Nous y avons banchini. Patron, en tant que en cas tanaï, quand y était dans, on t'aura une fin les gars là. À Kalika, faut les gars boire kono. À quand d'abord tu gagnes c'est fait. Aïe faire d'autres qui sont kono. Quand nous la règle sont kono. Kone kana kabe nanchi. Nduna ka sokono ne dona nya sura ka fin don to ko mai akone ka fini fali ko fini mai ka na fini kura dinne ma ne fana nga duleji bo on te fe ka bo ko nga bo nya bo ne duleji bo kam ne te ka flala ana ka kule ko ne be ka biya ka shima koroni shi subhanallah. Nya essayer kan yere fala famille amadala un demi frère bi no kon bulan bekili sablanti bala o fenati ka nena mon taro ni do so na tikena na ma dili ka ko jugume me to ko de chena du kono tan u fayenge ko nga dubla Ntirige kana kasi. Lere fagadu bamawa ne habla. Kana kasi. Chete kasani gila gwe. Chebe kasha konodi. Retoko. Badri. Badri. Tomorrow lanti jorni yere ngani yemiri ndogo musola. Ala rebado muso mbeka munda ka sokono. Atanshi dife. Ikala nawa. Ni bagi soro.
Ah, ye bagi sɔrɔ. N kun bɛ université la n ka kalan tiɲɛna. Sabula n kun tɛ ka se ka taa kalan kɛ a ɲɛ ma. N mago bɛ fɛn o fɛn na n kun tɛ k'a sɔrɔ hali samara don ta. Université ka jan an ka so la. Ni n terikɛw ye sotarama passé di yan don min na n bɛ taa. Ni n m'a sɔrɔ don min na n tɛ taga. Devoir dɔw bɛ kɛ classe kɔnɔ ne ma se k'o suit. N ka matière dɔw ma valider. Olu de ye n sɛgɛn. N yɛrɛ doublé la n ka magɛn hali sisan ni n taara n bɛ se ka kalan continuer nka se tɛ n ye jigiya ten n tɛ se ka kalan foyi kɛ tuguni. I ko k'i tɔgɔ? Badiri. Ne tɔgɔ Bokar Damile. N'an ka taa so kɔnɔ n b'a lajɛ n'a sɔrɔ n bɛ se ka min k'i ye. Wuli ka na an ka taa. Y'a faamu sisan. Ni taara sugu la de sara ko wari de fulo kɛ. I y'o wari ka defu san de. Sinon e bɛ defu sɔrɔ ka taa i bɛ kalan de kɛ yan. Furu ye diɲɛ kɛ defu sɔrɔ. N'a kuma b'i da. Hali n'i ye sogo sogo yan. Defu sɔrɔ y'a ko yɛrɛ ne bolo la. I yɛrɛ ko k'i tɔgɔ? Ne tɔgɔ Badiri. Badiri? Ok, sigiyɔrɔ bɛ i sigi. Non, c'est un boss. Et puis si jeune comme ça. Badiri. Patron. Fini dɔ filɛ t'i changer. Mais non, patron, ni soba na ni ma denmisɛnnin ye ma madame ye e kelen de bɛ yan. O to yen fɔlɔ i ka t'i changer. Ok, merci. Patron. Ah. Esigi. A bɛ n'a fɔ aigle ka di yɛrɛ Mali équipe nationale. Mɔgɔw sɛgɛnna nɔ Mali ko in na o kɛlen tellement k'u bɛ ka mɔgɔw dusu kasi. C'est-à-dire mɔgɔ si de tɛ fɛ k'u supporter sa mais hali sa i bɛ Mali ko la. Mais a bɛ kɛ cogo di? A mana kɛ cogo cogo an faso de don. Ah non, o fɛnɛ cɛ dusu fɛnɛ ka ɲi dɛ, i dusu fagalen don dɛ. Non, vraiment, normal. Vous êtes un bon patriote quoi. Et en fait, ne ko ye ɲininkali kɛ quoi. Mo yala e kelen de bɛ yan nɔ parce que so in ka bon mun ɲɛ tɛ denmisɛnnin na ɲɛ tɛ photo la je sais pas. Oh Dieu. Chef, ni ka question est blessé, vous me pardonnez. Oh Dieu, my God. Et tu me dis toi Badri. Ok, Badri. Ne mi filɛ kɛrɛfɛ nin muso tun bɛ n bolo b'a dɔn depuis i nana yan i bɛ k'o question de poser n kunna depuis an bɛ da la nka histoire min don n tɛ fɛ ka don a kuma kɔnɔ bilen mais ɲɛ b'i la i ye mɔgɔ ɲɛnɛma ye et puis tu es jeune. Donc maintenant kuma ɲɛf'i ye. Ok. Muso tun bɛ n fɛ. An tun ka di kojugu. An ka ko bɛɛ lajɛlen ye ko kelen. A tun kɛra furumuso ye. N'a b'a dɔn n tɛ fɛn o fɛn fɛ a t'a kɛ n ɲɛna wa a t'a kɛ n kɔfɛ. A ye n dɔn ka n somɔgɔw dɔn. A ye n bonya. Waati dɔw la
ko dɔw kun bɛ gɛlɛya ne ma k'ale de kun b'a ɲɛnabɔ ne kɔfɛ. Je peux? Oui. Oh, bonsoir. Mon amour. Oh, ma bien-aimée. C'est bon. Ça va? Tu m'as beaucoup manqué. Ah, ok. Oh, ça va bien. Ah, fatigue de l'ensemble, wallah. Ah, non, c'est mon balai. Eh, oh, mais pas trop malade. Patron muso jigina o. Donc ale taara o demuni ko la demuni yɛrɛ tun ye bi. Ne dɔrɔn de tun bɛ baarayɔrɔ la ne yɛrɛ tun bɛ ka baara ninnu bɛɛ gérer. Tu vois, c'est pas facile quoi. Ok, donc alors madame de jigina wa? Oui, madame jigina tata kɛ. Oh, o de ne n'a fama non. An bɛ to ka ɲɔgɔn ye mais sisan n famana man tɛ ka ye o ja jigina de. Tata jigina demuni yɛrɛ tun ye bi komi ne yɛrɛ kun occupé don. Voilà, avec le travail, ne ma se ka taa demuni kɛyɔrɔ la yɛrɛ. Ok, ɲamɛ. An tɛ taga lajɛ sa. An ka taa den lajɛ. An b'o to sini na sa. Ma di an ka taa sa. Walahi ne sɛgɛn. Wula t'i kun ne yɛrɛ bɛ taa kɔ an bɛ taa den lajɛ. Wuli sa. Ah? Wuli. Oh, Dieu. An filɛ so min kɔnɔ bi. Ne n'ale de jɛla ka nin so in jɔ ɲɔgɔn fɛ. Muso. Wa n ka santier dɔ bɛ yen. A tun bɛ k'an dɛmɛ kosɛbɛ n ka se ka santier in laban. N ka ko bɛɛ tun y'a de. N fa, n ba, n balimaw, n dɔgɔninw u bɛɛ n'u tun mago bɛ wari la hali u tɛ ne wele u b'ale de wele dɔrɔn a b'a gérer. Oh, ma bien-aimée. Ça va. Ça va. Oui, ça va. Ne yɛrɛ kun mago bɛ lɔ. Si dɔ la. Ah, d'accord. Parce que n tɛ ka fiɲɛ ni kalo in na comme d'habitude e bɛ fɛnw san ka bila ka taga so. Ni kalo in na comme ne yɛrɛ ka sara kɛra. Donc ne ye malo bɔrɔ ni fɛnw san ka taa ani baarakɛlaw ka kalo sara wa ne y'a bɛɛ ye. Awɔ. Ok. Vraiment, o diyara n ye. O diyara n ye. Ayi o tɛ foyi ye. O diyara n ye vraiment. D'accord. Voilà, ne bɛ n ka paiement don chantier la comme n y'a f'i ye cogoya min na. Awɔ. N bɛ fɛ ka chantier in laban joona. Ne yɛrɛ kun ye ko ninnu kɛ o yɛrɛ de kama. An ka ɲɔgɔn dɛmɛ o de ka ɲi nɔ. C'est ça. Merci infiniment. N diyara n ye kojugu. D'accord. N bɛna ninnu coordonnées ninnu lajɛ. Et après, je te rejoins là-bas. Ok, ɲamɛ. N yɛrɛ taara an ka daga lajɛ. Inch'Allah. Ko muso in ka ko laban kɛra cogo di? Wagati dɔ nana kɛ a nana kɔnɔ ta. A ye kɔnɔ ta. Kɔnɔ sera kalo 2 à peu près kalo 3. Oh, chef. Dusukasi ko ninnu filɛ nin ye a bɛ bɛɛ la quoi n'a sɔrɔ a b'i tɔɔrɔ. Dieu, pourquoi tu m'as fait ça? Allah, ni kene lamna, Patron, a ko numa ni aw divorcera?
kɔnɔ sera kalo 3 ne muso ye diɲɛ to n ye a wagati ni sisan cɛ a bɛ san 4 bɔ hali n'i ye muso ko kuma fɔ ne ye ni jaabi tigɛ n t'a dɔn ni bɛna ɲɔgɔnna sɔrɔ n ka diɲɛlatigɛ la bilen n ma muso ye muso min ye n fa k'a bɔ patron ni ala ye muso ɲɛnama kɔni don i garisɛgɛ la hali n'a kɛra siɲɛ 1 de ɲɔgɔn bolo i bɛ ala fo la ka duwawu kɛ muso ye sabula ne ye patron caman de ye muso b'u kunna muso min t'u fɛ u ni muso bɛ relation na muso min bɛ k'u nɛgɛ den b'u ni muso cɛ mun t'u den yɛrɛ yɛrɛ ye ni ala ye nin kɛ e ye ko duman mɛn man di dɛ ala ka muso dɔ dan o k'e kanu gɛlɛya kɔnɔ k'e kanu i ka waritigiya kɔnɔ je pense que i dusu man ka bɔ sisan parce que i lajɛra Madri a taara ni n den ye wa n'o n'a ka taa ɲa a tun ko n ma ko den cɛman de ka d'a ye e yɛlɛla a don ne fana ko a ma n ko den musoman de ka di n ye n ko n bɛ fɛ ka n ba tɔgɔ da Bonsoir. Bonsoir, ça va? Oh, ma bien-aimée, ça va? Oui, ça va. Bien. Ok. Et la bébé, elle se porte bien? Alhamdulillah. Il va le docteur Sola. Ah bon, voilà, docteur Sola. Docteur Oko, di Tiana, Moutia, c'est la donne ko fo kalo sara. Ah, d'accord. Elle avait fait une fois que Cherry wa ni ba ge Cherry. Agina papa ni wana Cherry ma wana. Ah, d'accord. Oh, Edu. Bon, nous on est vraiment monsieur les carnets. Nous faisons pas trop d'argent. Oh. Ala a ko ge here. Singa ke ni wana muso muni sawale la muni. Allah. Ok. Ouais, vraiment. J'adore ça. Sinon, ça va? C'est le don comme début de messerin au zéro. Nana mini. Mais c'est quoi qu'on Le fono. Ma photo tour va faire le service moi. Ah ouais, il y a fait un on a si dia bien une fleur à travailler. Ah d'accord. nga o ko bɛɛ de banna tantɔ o de la ne filɛ so kɔnɔ so belebeleba fɛn fosi ko tɛ ne yan nka ne b'a préféré ka vi tantɔ ka n ka diɲɛlatigɛ tɔ labanni kɛ tan n t'a dɔn ni muso bɛna ɲɔgɔn faamuya bilen ka tɛmɛ a kan wa n tɛna muso fura kɔfɛ bilen. chef n bɛ fɛ ka ɲininkali dɔ k'i la n'a tigi ma baasi ye. tulo b'i la. bɛɛ n'i ka diinɛ don i ye silamɛ kɔni ye ou bien i bɛ chrétien fan fɛ. non ne ye silamɛ ye ne fa silamɛ ne ba silamɛ. ah ne kɔni bolo nin wariba in b'e bolo e ka chantier so bɛ yen nɔ ni e taara k'o to ten tɔ o bɛ di jɔn ma. c'est vrai i ye muso dɔ in kanu nka i bɛ se ka dɔ furu pour que k'i ka tiɲɛ labɛn. Badri. den minnu bɛ n'i tiɲɛ ta nin wari bɛɛ kana kɛ fu ye. ne b'a dɔn n'o o muso bɛna kɛ komi ne muso fɔlɔ ɲɔgɔn na wa. o bɛɛ bɛ ala bolo nka patron n'i m'a kɛ i t'a dɔn dɛ. n bɛ tila k'o ko lajɛ ɲɛfɛ. to cani ma to i bɛ sa don dɔ
Ato chani mato ibisa dono. Kota tula wulugula suruguye bosari. Ato chani mato ibisa dono. Kota tula wulugula suruguye bosari. Ato chani mato ibisa dono. Ato chani mato ibisa dono. Ato chani mato ibisa dono. Kota tula wulugula suruguye bosari. Ato chani mato ibisa dono. Kota tula wulugula suruguye bosari. Ato chani mato ibisa dono. Chefo, akala kama sa. Wallahi mo deli. Ala na kira kama kana ke. Wallahi ay warin fo warin cha ko jugude kwa. Ne nga moto fere, nga mobile fere. Miga ko warin ni chuga bela jele la pour que nga siga warin soro. Ala na kira kama aka na save ni semaine na mo deli. Ndrige ne dematiki de sa. Ni koko ni kira ka banna ma nya kara cheni. Anga nyoko lame, na nyoko lame nyoko fam sa. Ere ki miri ban ndrige dematiki de wallahi. Nye mobile fere. Wa nye moto era fere. Kana ko gela sa mi deli aka ala na kira kama mi deli wallahi. Abo nyafamu. Abo itaiche wallahi ne jotala men kulu gele to bela jele la pour que nasiga wari zoro. Ala kama mi deli ndrige wallahi. Awo nyame ega mako bani une semaine kelen doro. Projet côté abinyene bosa me yeno che. Men jije tuko bela ka wari ngini ka dimo ndrige kana wallahi kana ke kuyi wallahi mbulu flaben ko va ngo ne muso ne dere so kono ni nana ne ga so mina nan to ko lan ndrige refuna ba do amano ko ne ajata mina ya me wallahi atai che kuyi mana fofo bay tai che de wallahi ne malangulo era de che fo kuyi wallahi awo nyafamu sisa ayega makono bani ni ala suna ni semeni kele ti ba fio fonga wari ngini ka dimo semeni kele ne ma wari suro fio ayina bo mbebo wallahi e baro gele de bitna ko bela jilena hakla min kumen na odi manya ko odi ato ko gele ra ka sin digire mo mene bi deli ala na kire ra ka mo sabalisa ni e balugo ko ni deli la nderge o ko gele ledi ne flene ne ga dima borani kala mo sisa ga dugodi e fana semeni kele ni enna ne boni ngono bi sisa ibi mogo manga me ko wartigi file ko boro ga bi kana na to jinga juna sandirge mogo shutura wallahi ne ti mayina may tiendo ndi mayina ma ka haramu wallahi no kana jigina wallahi ne re di malangulu me e ga sabali ya me awo allo patron wallahi atige enne ba ka tugo de sisa ne taron na tawon na tay ne bilal ko ina na tala ngomi projet mi o projet chena mbolo che tawro te sigero te ne boro mi warbo mi Papi. Ne kelenta. Bashi tila kon. Bashi fueti. Ne ga demand flene sa. Silemea. Mo le kadne. Di kelendro le bimbulu wallahi. Sokoma. Se. Kibrat meme. Yoro di duro ba so le wara go kuma de la yoro. Ay kibara jugumante. Ne kumbe fe ka kuma do le fie na. Ay bashi fuitala. Bashi fuitala. Ne tun bɛ fɛ ka f'i ye ngo mina okoli bla mina burola baara dɔ de kɛ pour que ka se ka yɛrɛ ta cogo min na n terikɛ dɔ filɛ kɔfɛ kare kɔnɔ yan fɛ baro n t'a dɔn n'i b'a dɔn donc ale bɛ miniziya de kɛ n kun ye n ka kuma fɔ a ye a ko ni n pɛrɛnna dɔrɔn ko n ka taa papi o tɛ miniziya o y'i ta ka yɛrɛ kɛ de
Mama den wala jume. Iba do fika ni malo sigi de ne ano. Ne ta kege jina tige fembe. E kele nga bagi jago kele ko menizia. Ko di fate la mu ko be la du ngone ya. Ha? Mu kele ne bi la du ngone afo. E be ka si fe on fe no fe de ta beke e ya. Ibi ni jona ko menizia e bara ya. Ha? Ni e kala nge sisa no e ga biro ko na bara so e de bara ni banna be wati bu be bara jole na. Ol do tne ta bara la. Ha? Dara de fle ko menizia. Fone shusu na menezia inteke ano. Ali ga kuma wele fo. Mama. Aga to ni nga kuma bini toro. Me ebe ga menezia ke fe me menezia fa na togu. Menezia fa na bara do de. Olu munu me ga menezia ke o. No lu kun banga menezia ke an siglen flen foto e mo no se ga me sigininga. No lu kun adange u atan kalandoro mandu. Est-ce que foto e me glan? Mama nga sawalisa. Ne ma fa wele fi hui. Ne o ngo fone shure suno menezia inte ateke ya awo abekene ko suno le yana te. Okay mama ba molola di ikon me aga to ne ga kuma itoro me chenche era la kala net na keble ni me menezia ke ma ke shino kala on ni ta ke papi ma kuma folo wallahi tene molo sigida ne ano ko menezia ayi fone shu suno menezia ateke ano. Ibe biro kona bara lege ki tebe nyoko na koni. Ni joni mako menizia. No, boy. Papa, ayo tu. Ça va? Ça va. Adu ni atu wali papa. Tiga bana de willa. Muyi soro. Urugia de. Nugo. E fasa to lawo. Chienfu e ma chienfu de ma. Papa yele be ni ka chienfu nu kalama. Kele bari kela o chien no fe. Ne na ma foi soro la. E bo kalama. Urugia ndi mane alai. E ka kono do. E bomso sanu ba de mi blego asanu nu be mi. Papa il a clip beaucoup d'eau comme né. Il a clip balade et comme ça denga jalasiri ma on dine ma. Ne ma o sanu de fere ka to ke ko jalasiri u fe un san. E ma foko war kute bolo watia. Urugia. O sanu be fere ka o la pana. Ala mudu soro nugo e benga do e benga nge ale ga bararo ko ci ko de ala gri presi ko ci ko papa iga kuma juga to te fe ko e to men kulo la balma ala e ble duni ba sabula o ya on ye kan toy ka ba on fatan na ko sira ko itawna ali ye de fami o te yeble yoro an jigi kun yo da mo wole ko sa na nyo wole ko ne krom so mangene o de sera ka dorme kele nga tay ga dama o ya ba nga pe bela ne re wo ye ko toy ne o haramya o rogia o amalo la de ala kana amalo akaya to di bangi mo convocation fle mu bangi mo la ko na ma boddu ko no bi ko ni wari mo soro ko nga boddu ko no bi bismillah ko ba mu ngona juru ni boddu ngona o ri nyon sala uruge eta kala mo sa ngoni tara juru ta bangi la o ne gele ka juru ta we de le folo di ko de la folo ko na nga njisa nga war sara so nga bo
o délai fɔlɔ tɛmɛna u filɛ ka délai filanan min kɔni di o ko bi kɔni ko ni wari ma sɔrɔ dɔrɔn ko an ka bɔ du kɔnɔ. juru ta ni an ka bɔ du kɔnɔ olu bɛ ɲɔgɔn ye sira la. Worokiya sabali sa a fɔra ye ko juru bɛ se ka ta ten wa. u ka juru sara kɛ u ka juru sara dɔrɔn. juru tɛ se ka ta n'i ma garanti bila o n ko ne ye du in de bila garanti la ne ko ye entreprise dɔ dayɛlɛ ne ye du in feere ka projet dɔ de daminɛ dɛ o projet daminɛnen a kun ɲɛna ka ban yɛrɛ koyi mais ala ni jugulamɔgɔw sababu la u ye maa mago bɛɛ sa ka n ka projet bɛɛ tiɲɛ n bolo ne yɛrɛ t'a dɔn n b'a ko kɛ cogo min na yɛrɛ. an bɛna kɛ cogo di sisan nɔ. sisan e fana sa e fɛ Worokiya ko dɔ bɛ an ka n'olu kɛ ɲɔgɔn na sa e fa kun ye nafolotigiba de ye e fa bɛ se ka sa cogo di ko hali tɛrɛ kunkurunin dɔ tɛ sɔrɔ e bolo yen nɔ n'a sɔrɔ tɛrɛ kunkurunin dɔ bɛ yen sisan o ye fa kɛ mɔgɔ bila i ɲɛ i b'o yɔrɔ yira n na an bɛ minɛnw bɛɛ cɛ an bɛ taa yɛlɛma yen an b'an débrouiller an bɛ so kelen jɔ o tuma o yɔrɔ tɔ n bɛ ci kɛ o la an bɛ ɲɔgɔn balo ye fɔlɔ yanni hɛrɛ dɔ ka na. Jibiri m'a faamuya. Ok. Fatama ne mago kun bɛ i la o. Ok n tulo b'i la. Ne kun bɛ fɛ ka kuma dɔ f'i ɲɛna n ka denmisɛnninya hakili la kɔni. Ok. Fatama a b'a dɔn k'a fɔ k'an mansaw kɔrɔbaya ka ban aw fila dɔrɔn de ne kɔrɔkɛ ye du in kɔnɔ yan nɔ e ni Badiri fila ne b'a dɔn a tɛ ka bɛn a tɛ ka ɲɔgɔn kan fɔ fosi du in du tiɲɛ tabaga y'aw fila de du in kɔnɔ yan nɔ. E ko de ko an ka taga so dɔ kɔnɔ burusi kɔnɔ yen sisan e bɛ sɛnɛ kɛ o la ne bɛ tobili kɛ ka taa di e ma sɛnɛkɛyɔrɔ tɛ. ayi sisan a ma se ka tobili kɛ ka taa di ne ma sɛnɛkɛyɔrɔ la sisan o terrain min bɛ yen sisan an bɛ so kelen jɔ terrain tɔ ne yɛrɛ filɛ n bɛ se cikɛ la o n bɛ n débrouiller min ɲɔ sɛnɛ yen nɔ an b'an balo cogo dɔ la yanni don dɔ cɛ. sisan n'i y'a faamuya e bɛ fɛ ne ka taa du se den kelen de kɔnɔ Jibiri a bɛ n'a fɔ e ma ne layɛ ka ɲa dɛ komi i ye ne sɔrɔ fila dɔrɔn la o tɛ yan ne yɛrɛ layɛ kɛ ne layɛ est ce que ne bɛnnen don burusi kɔnɔ ne burusi kɔnɔ sigi la ala cɛ salon kɔnɔmuso de tɛ ne yan n'a fɔra ko ne bɛ taa sigi e de jɛ ye ne sɔrɔ yɛrɛ ni bagan furu tun tɛ e tun bɛ ne sɔrɔ hali sɔɔni fara la ko ne ka taa burusi kɔnɔ ka sigi e fɛ i m'o de ye filili yɛrɛ ma ne i bɛ mun kɛ o kɛ dɛ i bɛ mun kɛ o kɛ bange mɔgɔw ka n'i labɔ sinon n'i labɔra bilahi de tɛ ɲɔgɔn ye circulation na hali n'i ye circulation na ka na kuma fɛ. Worokiya jumɛn Worokiya mun ka bɔ ma Jibiri o ye ne taalen suye ko Jibiri wa e bi fana b'a fɔ ma ko Jibiri wa Jibiri bi Jibiri sini Jibiri ni duma fɔ in na tɛ dalen don i la de ya e ma Jibiri ma da i den don ya i ye Jibiri de Worokiya to yen san to yen ayi sa lamɛn sa i ye fɛn fɛn fɔ i ta bɛɛ ala kama sa furu ye sutura de ye sa a fɔra ko furu la ko gɛlɛya bɛɛ nɔgɔya bɛɛ n'a gɛlɛyara don min na furumuso kan ka furucɛ lamɛn ne tɛ se k'o kun ne kɔni ye sutura don caman mais bi lebu da bɛ ne kan e de kan ka ne sutura ala yɛrɛ ye furu da ka furu dilan k'a kɛ ten de o don dɔ jalaji a b'o min ɲɔgɔn fɛ wa don dɔ sukoroji fana a b'o min ɲɔgɔn fɛ ne t'a hinɛ to ya kan na dɛ cɛni ma sɔn i bɛ sa dɔn dɔ hatuza wulukuza suruku ye k'o sari n'aw fila tɛ ka bɛn du jɔn bɛna du in cɛ ta sisan nɔ ne kɔni na kuma min f'i ye a ɲini ka taa Badiri ɲini a ka bɛn ko la de Badiri taara Fatɔma e ma Badiri ɲini k'a kibaruya foyi ɲininkali kɛ fɔlɔ i yɛrɛ b'a dɔn pere k'a fɔ Taniba ye mun fɔ a ye nkalon de tigɛ tiɲɛ t'a la i yɛrɛ bɔra tiɲɛ bɛɛ kalama ka ban ne kɔni t'a dɔn i bɛ ka mun kɔnɔ n'i ma taa Badiri ɲini hali sisan Fatɔma walayi. I b'a dɔn ne y'i ka kuma in bɛɛ lajɛlen faamu ne maloyalenba de don nin ko in na ne t'a dɔn ne bɛna se ka taa ɲɛ jɔ Badiri ɲɛ la cogo min na ko n bɛ yafa deli a fɛ c'est vrai ne ba ye ko mun kɛ a ma ko ɲuman kɛ mais ji bɔnnen kɔni tɛ se ka tiɲɛ tubabuw yɛrɛ b'a fɔ cogo di ko le mal est déjà fait mais m'a f'i ye bi kɔfɛ ne bɛ taa Badiri ɲini wa an bɛ segin ɲɔgɔn fɛ ka na i hakili latigɛ i y'a faamu a bɛ ɲɛ o diyara n ye kojugu ok n bɛna fɔlɔ awɔ de kun ok ne ka taa e ta k'e don faga du kɔnɔ e y'o kunnaja bɔ min
ne tiens tiens kun te e yere kun na jabo mi e be de blessa do be ta san ta do ka salon nana ha ali sama ko na je dem sani bien ngene ne ta sige kun burushi kono ay ma do e jamana sa jibiri ni ala ga mosa ala ma se bla bi bolo ala kama wallahi e gon baro ni e chebo ko ni nyi e kanga do ka fuka gelara ko wo e kele ko wo ya e ko sira be nyeda la e bo ne gi hina do na hina be de la ere wa ha nte kele mo di finya ni ibe ko go ken nga nyena bore suno ali kana mili kuna ka foko wo ga to do ni ga village na ke o ga me la me abla fe kana ni ala bla ngona de ta hina to ni ala bla ngona de e ala iklo be da ne hina mina sa ko baga to foko lo fa de unsi na samara o ko de ka hina ila si sa la mesa e ka be sisile ya ikama aka boti ka boila shugo ya kasima ke ya wala kama kugera ni del zaire ba do wallahi ne bola sama abi mula fo ne ibon na sisa ne ba ka todi ni ibon ba ka todi ide sa mi na ba bolo sa ne ko ngam na choka fanga sira o regala ka basa ala la ilaha illallah wallahi mo ba fo ko cheba ko tugu muso mi bere ma muso yi wadi kere wartigi nala yi war don di ma tugu muso mi ga gele ado aflada ne be tugu ni ngo do mi ne soma ya fo ko ngoni to ko ntem nga muso tatai ne mba muso folo tayana ne jiye ko be do de ngani muso ngamo ka sakuna ko be kai ne jiye torote ne ma min dan denge ka hal do mi na kulala ko ndinga binaka badri wallahi ni ala che bado ngo chete me nyasi dunaka na afle aya bu fori ne posa ko barga bone danga de fomo fogolo ay nda bole ko garama kula dege ne ta tiena o Anche? Bisa boleh kan? Hah? Bisa boleh. Awabi. Abe. Awabi. Tahu apa mau apa? Kafe bojo mau. Kau mau apa? Papa. Mumeno. Dobi godala. Mo na sunu. Mo na sunu dala. Ni tu do veti wan bidola. Veti wala. Awo. Ala. Apa ko le biya? Mumeno pa. Ay foi te sam. Apa ko le biya wa? Awo na ko yiya no. Ba fa ko le biya na. Dala te. Ba fa mura. Para dirite dama ma sa. Ni mo do am boya. Afu ko mura dro. Ba mume. Ay pero eu vesti que lá. Ah, vesti que lá papier do. Safruna la ilaha illallah. La ilaha subhanallah. Ala. Da. Nyapa. Fui kuado sache. Allah la Allah akbar. Qul huwa Allahu ahad, Allahu samad, lam yulad lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah ni deli boy ya Rabbi Allah Allah kana tu ni ke kui. Allah ni deli kula tu ke bare. La akbar subhanallah bismillah. Mitra kamu. Halo. Halo. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Malikum din. Monsieur Bonner. Ça va? Monsieur Asri. Asri. Alhamdulillah. Bro. Tell me if you don't know what I'm saying. Ni vona join bi. Ni agent spécial le. Ne be akan sécurité. Ebe kan sécurité.
ne ko patron kungo te dala de ya kabe ala ye da dom fo bi yoro kungo ma dele so wallahi mbi dele ala ko kuma ne fe kuma fe ne bolo dugo na sekata ne nga de ba kena mo wallahi biye be na jona abika mo lo pali sigidala wallahi mbi dele kuma fe ala ko mo nyam otine na kuin ne bangi baragalari otine da do ray ini ndepso kuma ke ne be an doro ni mo me agela ne bo regi Allah subhanallah Allah nyamosa patron wallahi mbi deli tan fitin doron dina mo kana gele tan fitin doro ala kam semaine gele no kontro wallahi min golo gele to bele ko wari ngadi mo amna bo nya fi to ko na nye mo wi fere kam mo to fere nye so beke sa me wari ni ma ngadi mo wallahi kana na ko gele mbi deli sutura niga dima de biya na gele to ko do alle buga bo sigidala ere kan lesa ere ki midisa muson de table soa na for ke ni ga muson ga dunga ko kabla kana ni mira a torola ibn tay hinesa ha wallahi gardiga cedo ma da ba ko yamo yoro mbade ba ke wi hinena misi kone yak mala tigate ne jamana baragalari ne refene blal no barla na foni flane chogomna dele folo dirima kabi odomola igo kibil dosara fema sara dele fana dirima no ikunwe I wuli la sianfolo la imata flan la yam mun kibil dosara ma fen sara bon bi bangere le goma kuma na bo bi dele we bi adan bi ala 11h riba la bon sa fula la ilaha 11h30 o manga ini imsoni dew an awam non so doing on nala bro ne bi dile ala ya de kam wallahi ne mangina de e to ne kuma gala wa ne kuma ga betuna mutlo wala wala bo mangina de ne pingini ka sa o do mo ne ma ba pel talimge a soro de budi danga bo mi deli sisa e kan sutura wallahi mbasa koro kana kesa manne ne kuma ga ne hinate la fa hinate la e cheni balgo ngeji la roro waso ko kelera bui ah ihina bina wallahi mangina di hinam ne sanyamo ale jadim ne wallahi semeni kilen doro masarawo wallahi masara 11h30 mdiye ndawma al ni miga mne bela bo ini ga demba ya o wa soro dala sino ne nga agent bena imasigi ni mu abta go beda ala koro ni bi delisa jamana barakela de sa wala ay jamana fintig la ko bu ba bulu sa kana ke buyi baba ni mu koy maram ko ne ro awo le ko mo alhamdulillah bon ne bang barakela awo ne jamana barakela donc ibori ba kalama chugumna iche juruta ambulo awo donc ni soni dira garantie la dele folo dirama kunkama bo dele flan dirama ama kuma bere fo bo uyam blagana bi ni bi temena iba kasoge aba kasoge ne fa na gete sa ne fa inye jomna ko itaro tambulo ne ni chefle ne ba na ba mitami ala kama ay mu fo sameni gelendama bi dele 11h30 na temeno ka iba kasoge mais c'est connu aya gitu aya ina ala kama ala na ko gete ko ni dele papier dele papier ni nyamo ibise ka tana ni ngona ko ma ni tarna ge na fo ya fi ni gani ni bang baragala wara fane o yene bolo ni no fe 100 tare talare ma donc ni c'est ça ça fait ni ko ma ka gilay wala semene gila ka jasa semene gila ka jasa wala kuyi e ka tado shindro e ko mo shukola dro du bujara wallahi koro me aben la biduni che shirimba ngi kan abani ne fa la ko amma ngutu sa amma ngutu ro ko be ikere awo négociation ma ke gani ne fa kuma na isala ko ma monsieur Koné nyama papi mne tanto amine wala de ba mne ay ba mne awo ne ba are bolo bare aga bara de na wili ne chama ne ta so de wala
Amna wuli ne pas une la suna attention me wuli. Le papier dira là-bas. Monsieur Bonnet. Koro anya do. Allah ya famo. Ta do be. Afle. Iga kungo filɛ ni bolo ni m'a fɔ ko 11h30 ya nana sɔrɔ 10h b'a sɔrɔ ne taara n ka so ne t'a jugu sagoya la i fɛ a filɛ dɛ i kun bɛ fɛn o fɛn kɛ i kun bɛ kɛ ka ninnu deli pour que ninnu ka semaine kelen d'i ma i ka kungo b'i yɛrɛ bolo ne hali kana fɔ k'i bɛ n dɔn walayi ni ala ye ci don o don k'e ka se anw fɛ yen ko delili i miiri tɛ fɛn min na a bɛ bɔ a la fugari cɛkɔrɔ bilalen pɔnpɔ pugolo fadenw senna samara i b'i ta wɛrɛ fɔ wa ni papiye ɲininkali kɛ n'a ye ɲininkali kɛ a fɔ k'i tɛ yɔrɔ dɔn i tulo bɛ na i den de don hali n'a bɛ bin ɲini a ye bin ɲini i tulo bɛ na jugu sago cɛkɔrɔ bilalen. Badri gɛlɛya fɛn o fɛn dar'i kan ne bɔra a bɛɛ kalama wa n y'a bɛɛ ye mais o t'a bali fiyewu k'i k'i masa fila ninnu to yen taa b'i masa fila ninnu na i ka t'u lajɛ kana ba i faso la taa i ka t'u lajɛ den cɛmannin ni gɛlɛya kɛr'i la don dɔ la nɔgɔya bɛ na bi nɔgɔya nana taa bɔ i mansa fila ninnu na i ka t'i faso la i ka t'i balimaw lajɛ i ka t'i fa n'i ba lajɛ u bɛ gɛlɛya la bi sini bɛɛ taa bɔ i mansa fila ninnu na i ye n ka kuma mɛn kɔni n'i y'o kɛ o bɛ diya n ye kosɛbɛ ala ka barika don i la. Ma even. Allah. Muna, mundu kɛra e nana ne labɔ fo ka ne ja tigɛ mun de kɛra? E Batoma, ne jigi bɛɛ tiɲɛna walayi sɛmɛyiri foyi tɛ ne na bilen. Tɔgɔ min na n jigi kɛ mɔgɔ mɔgɔ ye tuguni. Mundu kɛr'i la Muna, kana kasi sa. Batoma bagi mɔgɔw de taara an fɛ yen k'an gɛn ka bɔ du kɔnɔ k'an ka taga bɔ so in kɔnɔ. I ko mun? Alahu Bagi mɔgɔw de taara fɔ an gɛn k'an ka bɔ du kɔnɔ. Masa Haramani, mundu bɔnɛ jiginna kan n'o y'a sɔrɔ. Est-ce que fa ma taa bagi mɔgɔw ka juru de ta ka du in di garanti la ka dɛsɛ k'o sara? Alahu akibaru. U y'an gɛn k'an kana to du kɔnɔ ne kɔni ma se ka kuma tɔ mɛn tuguni mais u y'an gɛn k'an kana to du kɔnɔ. Batoma a mɛnna ne y'a f'i ɲɛna k'a f'i ɲɛna i ye baarakɛdenya ɲini ka di ne ma ne k'o kɛ ne kun m'o kɔrɔ dɔn ni nin bɛɛ ye. Muna. Sisan tɛ ne sɔrɔ so in kɔnɔ tuguni yɛrɛ. Kana kasi. I ma kun nin bɛɛ farala Ala de la. Fɛn fɛn bɛ ka kɛ e la bi Ala de nin bɛɛ da i bɔgɔ la. I bɛ baarakɛdenya ɲini mun de la? Batoma ne kun ye baarakɛdenya ɲini sisan ma sɔn ne ye dɔ kɛ. Kan'o fɔ sa ne ko depuis Badiri taara a m'e wele yan. Bonsoir, boss. Ah, Badiri. Oui. Ça va? Ça va, Dieu merci. I b'a kan? Ah, alhamdulillah. Basi t'i la kɔni? Alhamdulillah, basi foyi tɛ. Bi jiginna joona dɛ. Ouais, ouais. Bi an kan ka jigin après-midi la. Après-midi la. Ouais.
Ça va quand même? Ouais, bon, donne parce qu'il me fait la petite fille là. Et il me fait la ta bonne famille là quoi. Ah. Ouais, parce que dernier seconde ok, à moi dire t'es conseiller. Ah. Donc c'est par rapport à la famille. Donc me faire la ta bonne famille là quoi. Ah, là c'est bien. Voilà. C'est bien. Il va donc Badri Nera tu me fais ma fille. Pour Aramadien la moti dirait qu'il est. Vu ta situation, on a qu'il n'a mis n'a manié y tout dingue folloyer. Ne Badri travaille ma Badri m'a néwélé. Amne wole njime téléphone tene bolo foué. Muna. Wadu ngonen Badri drone kadi. No be fam sa muna mekana kashi. Imaku. Solution me soroni bela. But ma solution foué din na tuguni nega taka bodi ngona solution odrone. Kanu fosa. Okuma itigera nela. Ne ma fo ne be do ijigi goro fo ata fo mi kera wanti jamfa. Iwara solution yin sisa. Muna. Amta sogono sisa. Muna nila mesa muna ne kashireta roko be digine la. Imna nere la kashi no fe. Manite sega senga ta sawana tuguni. Ay, na meke mina mi fiawo. Iwo fene famu muna. Kashi debla sa muna. Ne ta dugone malu anti singata. Agene batuma ka pokene ma be wa na je wale. Malu awele la nega ta sigi sawana sista. Muna. Ne afansa. Batuma wale anti singata sawana tuguni. Ne be famu. Ne be ga fo kum nega ta sawana ibodi la me. Ebi tantindo ngani ya juya ka da yi fembe. Akani betu ta ka da yuna. Wallahi ata so chila. Onmeni innega ta sogona anansi abega ka nyenyana. Akuma na fara togo togo muna ne betu ikokoro fu ata fo minkera. Ne mbora sisa e bolle mi flen itati be kodo soro ka fima. Ne fene ba do ifati na bodu ngono. Barsa warbari bi tanti nsomo kuna. Abi solution no nyini ki fala to so ngono. Onmeni innega ta duranga ta ko to ka nyena. Manigo tene beta. Kana kashi samuna ha. Ne afia mena ngoni kashi medigi bala. Ne kashi da dora bi tora dale me yoro mina. Ibe na mpanyo fe ha. Kana kashi. Ala ti ko foué que grand ça. Ça c'est vrai. Il va sur ala tu ni singan day bokola. Chuka mne sega hera sur chuka mne mo sega ni chuka mne. Ikana na ikam sokoroba ni ka chukoroba ka ko takada ni ka kibu abaduni. Ya fam. Ni ala ike che ike duo du dinge follow. Ay ko badi di ma jena tigala. E kangi du sufa di e manga to ka ko peti ni ka ya fam. Ya fam. Voilà. C'est ta bonne famille na ngai kana kuma jugu foi fuma ya fam. Non, c'est le passé. Voilà, on connaît pas actuellement ikoni ala barika la tisega sire mo la blé. Oh voilà. Ça va moi. Ah non, ça ce n'est rien. Grâce à vous. Non, ce n'est rien. Grâce à vous inchallah. Ouais, ya fam ya. En fait, iga yoro. Ntara lega quoi. Ah, OK. Et santé. Oh, ntara lega. Ni gardien fene blanc. Les gardiens blancs. Bon, ikonika à la journée ka déménager parce que n'était fait yora inga tout quoi. D'accord. Ya fam parce que woro ni sujo ka soke luanse o majanye quoi. Donc nyanga ni ya ere ka tagaye la mai. D'accord. Voilà, donc ni sujo tinga ba mo langulo miseka na kudo ka kondana meni mo bi. Voilà, Israël a soro nya quoi. Ya fam. Même avec le voisin, il y a un problème de ça. Aéré ka soda ku ba bo bana. Ah, yeah. C'est pas en ville, il y a encore vraiment, c'est pas facile. Voilà. D'accord, voilà. On a changé la table. Ok, ah, pour l'intérieur. On a changé la table. Pour l'intérieur. Merci. Ok. En retour, comment faire? Ah, pour l'intérieur. Ni yara siramou, je vais te mettre en contact avec le papa. Inch'Allah. Inch'Allah. Quand communiquer ni. D'accord. Ok. Ok. Alors, Badri, bonne journée. Merci. Ouais. Jibiri ngami non fleni me kila tu na soto matiki blasa ngana ngam neta ikulo bena ya me ngami ne dengela tetu ya wa ngamu be so kono fene tukuni soto matiki binu becha ka boya no
jugu sago ye den filɛ nin tɛ taa k'a to dɛ n bɛ taa ni den in fɛ de kɔnɔ wo kelen e ye tiɲɛ fugari de ye ne tigɛ de e la fo k'an bure kɔ Urugia ne kuma miiri kile kelen k'a fɔ k'e bɛ sɔn ka nin kɛ ne la furuɲɔgɔnya de bɛ e ni ne cɛ mais lebu tɛ lebu ye tɔɔrɔ tɛ tɔɔrɔ ye ma mun da ne ka sa wallahi n t'a dɔn k'i tun bɛ sɔn ne ma don kelen cɛbala i bɔra kalama san yɔrɔ cɛbakɔrɔ langolo bilalen k'i jɔ a sini ka na ne ko jibiri ni wajulu b'i sɛbɛn ma o n tɛ tɛrɛmani dɔ ye yan fɛ yan dɔ tɛ ne ye yan fɛ tɛ kelen t'aw filɛ ka taa wajulu kɛ yen nɔ han i sigi n'a hinɛtɔya kuma ye mɔgɔ dɔ la ten k'a donna ta k'a bɔra tan cɛbakɔrɔ langolo ye fadenw senna samara o tɛ baasi ye minɛn o minɛn ka di ye i bɛ se ka taa n'o ye mais min kɔni ye k'i bɛ taa ne den ye i den tɛ dɛ n bɛ ka taxitigi de kɔnɔ i y'a mɛn wa ni n bɛ taa na ni tɛ taa an b'o ye sisan nɔ taxitigi ka na ka da o ma Fatoma i bɛ tugu n kɔ an bɛ taa an ci minɛnw bɛ kɛlɛ ma o tuma n bɛ yan Badri Fatoma Badri an ba a kɛra cogo di ne yɛrɛ nana bɔ aw la de nin ye jɔn ka mobili i kɛra chauffeur de sa non nin ye n ka baarakɛ mobili ye n bɛ baara la patron dɔ fɛ a ye nin mobili di ne ma mais mun bɛ yan nɔ mun de bɛ yan nɔ Fatoma Badri n'an ka ɲɔgɔn ta tan e danga de Badri tɛ se k'i ba fo wa ala ma i bɛ hakɛ to koyi Badri n'an ka ɲɔgɔn ta n bɛ fɛ ka taa voyage la de non o tɛ i b'a dɔn dɛ papa tun bɛ fɛ ka entreprise dɔ de créer entreprise awɔ bon o kɔnɔna la a taara juru de ta banque mɔgɔw fɛ donc entreprise ma se ka siraba sɔrɔ donc banque mɔgɔw ko fo ka u ka wari sara donc ale tun y'an ka du de da garantie la a ye juru de ta banque mɔgɔw fɛ yan mais c'est dangereux mais ne Badri ya Badri Allah muna Ika kene ko di basi ti la et à la nuit terimuso ya ça va ko di basi te vous allez bien et à l'école ça travaille bien et Allah et pardon mais kuma bafe nya fo misisa ay to sigi en fonke papa Fatoma ya benye fo yana ne ko bangi mɔgɔw ye minnu demande aw fɛ u ye minnu ɲini aw fɛ ko wasira minnu tagama aw y'a bɛɛ tagama se b'an ye a se foyi de t'an ye u ye fɛn fɛn fɔ n y'a bɛɛ kɛ u nana ni papiye o papiye ne y'a bɛɛ minɛ a bɛɛ bɛ so kɔnɔ yen u ye fɛn min gɛlɛya ma u ko yanni 11h30 de cɛ ko an ka bɔ so kɔnɔna na hali 11h pile yɛrɛ ma se fɔlɔ an sigilen filɛ kɛnɛ kɔnɔ se wɛrɛ foyi t'an ye donc délai 11h30 de aw kana aw sɔrɔ du kɔnɔ en ce qui concerne wa n'a fait yɛrɛ man kɛnɛ wallahi man kɛnɛ en ce qui concerne logement ko ninnu sira fɛ et ne yɛrɛ bɛ baara la patron ba dɔ fɛ alhamdulilayi a ye bonya d'an kan a tigi yɛrɛ ye mɔgɔ sɛbɛba a ka chantier dɔ bɛ yen o yɛrɛ tilala banna mais a ko de k'a tɛ fɛ ka chantier in bila ten ko mɔgɔ t'a kɔnɔ tu vois n b'a dɔn nin opportunité ye aw bɛ se ka taa o chantier in kɔnɔ en attendant min ye banque ka ko ye i b'o to ne yɛrɛ bolo n bɛna essayer ka gɛrɛ u la komi u kun ko k'aw sira mun tagama aw ma se k'o tagama donc an b'a to u bɛ fɛ ka mun kɛ u k'o kɛ quoi mais kɔfɛ ne yɛrɛ bɛ taa b'u la n bɛ taa kum'u fɛ cogoya min na so in sɔrɔli kɔɲɔ bɛ nɔgɔya cogo min na parce que ni banque mɔgɔw ko k'i ka fɛn dɔ kɛ n'i ma se k'a kɛ ni délai dɔw tɛmɛna danaya bɛ dɔgɔya donc jɔ b'u bolo sariya sira bɛɛ fɛ e tɛ se ka foyi de kɛ tuguni i bɛ k'a faamu wa donc u bɛ nɛgɛ nɛgɛ de mais avocat t'a ko la pour suivre le dossier n b'a dɔn hali ni ma se k'a bɛɛ sara n bɛ kum'u fɛ n b'a bɛɛ sara dɔɔni dɔɔni an bɛ ka taa chantier mun na aw bɛ to o la fɔlɔ han yanni n ka tila nin récupération na n'i ye nin récupérer an bɛ se ka na yan minɛ. Badri ne ko Badri e bɛ yafa ne ma ayi wallahi Badri tɔɔrɔ tɛ tɔɔrɔ ye ɲɛ tɛ ɲɛnɛ ne ma da min da e kan o ye fɛngɛ o ye tɛmɛnen n bɛ kuma n ka kana sɔn ma Fatoma n'an ka taa kuma n bɛ taa kuma dɔ fɛ u bɛna mobili ta ka na quoi ne ni Fatoma bɛ taa mobili ta ka na quoi parce que nin mobili in ka dɔgɔ an bɛ minɛnw kɛ mun na quoi.